Ali la ni anw ka jɛ ne tɛ se ka foyi fɔ a kan parce que ne den ye Alaseri ale y'a ta internet kan k'a fɔ ne ba a b'a ɲini ne fɛ ale ka taa ne ka so ne ko n ko Sidi fantanya na fɛn tɛ ne bolo e mɔgɔ ba in ma ko la taa ne fɛ yen o tuma ne k'a kunbɛn ni min ye e ko ayi ko nata t'a kan ne ma mun kɛ ko ne yɛrɛ ma mun kɛ ko ne ala ta ale taara ale taalen yen a bɛ min ɲa ne yɛrɛ ɲɛ ka min ɲa Sidi ɲɛ ka min ɲa so ɲɛ ala de b'a dɔn ne tɛ se ka foyi fɔ a kan foyi a bɛ ale ni ala yɛrɛ cɛ ne tɛ se ka foyi fɔ n'i ye fɛn fɔ n bɛ nkalon tigɛ ala fɔ ne ɲɛna sisan ne sun tigɛ kuma na musa y'a fɔ ne ɲɛna ale ma fɔ a ko ko waati fɛn bɔra bi ne la na ale m'o fɔ da kan ale b'o fɔ sa ne m'o mɛn ne ye ne sun tigɛ n ka mun den na ye o la ale foda tɛ ne fɛ a foda tɛ n fɛ bi a tɛ n fɛ sini a bɛ min kɛ o y'a ni ala cɛ ye a sara ala bolo n'ala sɔnna inshallah voilà o ne ka kuma ye n'ala sɔnna fo ala siɲɛ fila salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakatu karamɔgɔ la wele sera an ma k'an ka na an bɛna sarakatu bɔ an bamuso ye an nana o kɛnɛ kan an kɔni bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen ɲuman nana ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin an jɛra ala min kama ala ka alijinɛ nɔgɔya an ba ani alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye ala ka an yɛrɛ sara ni alijinɛ ye ala k'an ka jɛw jiidi ala k'u kɛ ala kama jɛ ciba kanu kama sɔli ala rasul ana yɛrɛ ala ka yɛrɛ ala ni kira barika ala hinɛ furabala ala ka yafa kam ala ka kaburu nɔgɔya ala ka yɛrɛ kira kan ala kira yɛrɛ kan ala ni kira barika kɔnɔ barika sɔli ne y'ale dɔn ala kama de parce que ne y'ale wajibi kɛ k'a mɛn n ma deli k'a ye ne ko fɔ ne k'a ye a kanu yɛrɛ de donna n na quoi n y'a ɲɛfɔ n terikɛ ye an wulila an sera a ma an n'a jɛ kɔnɔ vraiment a ma tɔɔrɔ foyi y'a la fɔlɔ awɔ kɔni y'a kanu ala kama a ma dɔrɔmɛ d'a ma a m'a ɲini an fɛ nka a se sababu ye inshallah walasa a silamɛw naam aw bɛ ŋaniyaw siri o ka kan an bɛ fatiya ta ni ka baara daminɛ o ka kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين bawa den ka tigɛ nɛgɛ a dabɔra kun walasa a silamɛw naam an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la amin a fɔlɔ n'a laban ala k'a ɲɛ an bolo amin kira jati hɔrɔma kosɔn amin sɔlɔ rasulu wasalim sangare silamɛw n'an bɔra yen su in na naam inna lillahi wa inna ilayhi raji'una wala hawla wala quwwata illa billahi naam al-ali al-azim كل نفس ذائقة الموت الله akbar وكل من عليها فاني tiɲɛ yan'an ka taa n'an ka walada ye ɔhɔn an bɛ kuluwalaw siɲɛ saba kalan a n'o ka kan o y'an ka laada sigi ye tiɲɛ caman wallahi N'an sigira tasibila la bangebaa su ye tiɲɛ walima silamɛ su ɲuman dɔ ye an bɛ ikilasi kalan siɲɛ 3 a n'o ka kan suratul ikilasi n'o ye kul huwa Allahu ye naam bonyaw b'a la fayidaw b'a la tiɲɛ silamɛkɛ dɔ tɛmɛntɔ walijukɛ dɔ kaburu dɔ da la a ye kul huwa kalan siɲɛ 1 tiɲɛ a ko ala n y'a ɲini fɛ ka hinɛ nin kaburu jɔ silamɛ suw la naam kul huwa siɲɛ 1 kama tiɲɛ kitabutigi ko ala yafara mɔgɔ 530 ni kɔ ma Allahu cɛ ka akbar dugawu kama Sangare 530 ni kɔ silamɛ minnu ye silamɛw ye u ka jurumu giriyara dɔɔnin n'u ka baraji ye u jenina ko fitinin dɔw la tiɲɛ mais o jenini n'o minɛni min kɛra ala yafar'u ma k'u bila pewu tiɲɛ cɛ in ka kul huwa siɲɛ 1 kama Sangare silamɛw ne bɛ fɛ an ka siɲɛ 3 kalan o ka kan an ba Hawa Sidibe ɲɛ su in na a n'o ka kan hakili la bi ye le 8 mai l'année 2020 o yɛrɛ don o tuma an baden minnu tulo banna yɔrɔ o yɔrɔ arajosow la ani intɛrinɛtiw kan ani minnu bɛ kɛnɛ kan yan tiɲɛ a ye sabali an ɲɛ dɔnna k'an muɲu An n'o an ka ka kan. dugawu sama musokɔrɔba in ma an sigi kun don su jigi dan bɛ ɲɛnama ka fɛn fila kan o kɔfɛ a tɔ ye fu ye Sangare awa mɔgɔ t'an ka mobili la mɔgɔ t'an ka dumuni na a ko sadakat wa duwawu Sangare ko an bɛ min di mɔgɔw ma naam ko hinɛ bɛ s'ale ma Mm. ani an bɛ dugawu min k'ale ye Ɔhɔn. k'a banna tiɲɛ o kɔfɛ a mɔgɔ t'an ka foyi la ayi wa bamatɔ jigi dan bɛ ɲɛnamaw kan ɲɛnamaw ka dugawu an'u ka sarakati tiɲɛ a y'a janto suw la Allahu akbar hakili b'a la kitabutigi ko jamana si ka gɛlɛya tɛ juguya bada ko fɔ ni jamana min ɲinana su kɔ ayiwa degun b'an kan o n'a ye su don ka ɲinɛ o kɔ ala ka balaw bɛ jigin a kan kojugu kɛ an n'u jɛra diɲɛ na yan sababu an n'u ye diɲɛ kɛ yan mais olu de bɔra an cɛla bi ni saya ka baara ye Tiɲɛ. o tuma n'an ɲinana o kɔ dɔrɔn o balaw bɛ jigin an kan yan kojugu kɛ fitiriwale ye kafiri ye o don a finman don an ka dugawu sama musokɔrɔba dalen ma kaburu dɔ la a n'o ka kan nin ye a san 14 dalen ye bɔgɔmugu la Mm. an ma diɲɛ na yan wallahi kini dun la kɔni tiɲɛ don dɔ walahi saya mɛlɛkɛ bana an sɔ tigɛ kojugu Kuma an kun kɛ tɛ yan. siga t'a la ɔ yan'an ka turu ka se an ka dugawu kɛ ninnu ka dugawu sama u ma Naam. n'o kɛra don min ni n daɲana i na mɔgɔ fana sɔrɔ min bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye kojugu kɛ ala bɛ sɔn o ma o. an ka saba kan o ka kan bisimilahi rahmani rahim ami kul huwa allahu ahadu allahu samadu ami lam yalidi walam yuladi walam yakun lahu kufuwan ahad ami bisimilahi rahmani rahim ami kul huwa allahu ahadu allahu samadu ami لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ami بسم الله الرحمن الرحيم ami قل هو الله احد الله الصمد ami لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ami Eh, Bawa den kɛ nɛgɛ. a tɛ ne k'a jama ka taa silamɛw namura ye nam su na ye mɛ kalo tile 8 ye o yɛrɛ don san 2020 tiɲɛ ka bɛn sunkalo belebeleba in a tile 15 ma siga t'a la nin ye donba sigi de ye kojugu don belebeleba bonyaw donna ɲɔgɔn kɔnɔ ni n ko n b'a bonyaw f'i ɲɛna n sigilen bɛ si yan siga t'a la a dɔnni ba A tɛ ne kelen. sunkalo ye bonya kalo ye nam ni n ko n bɛ sunkalo yɛrɛ fayidaw n'a nafaw fɔ ɔhɔn hali tile bɔli t'a ɲɛnabɔ ayi an bɛ tile yan o mais sun yɛrɛ ye mun ye ɔhɔn sunkalo yɛrɛ kun ye mun ye Ɔhɔn. sun ye mun ye n'o jaabi n tɛmɛ dɔn ɔhɔn a bara ti sun de ye yɛrɛ minɛ ye Ɔhɔn. ka bɔ fɛn dagalen la Tiɲɛ. fɛn min ka ɲi ko k'o dabila ɔhɔn min man ɲi ko tɛ dɛ Ayi. fɛn min bɛ bɛn Ɔhɔn. sun de ye ko k'o dabila Tiɲɛ. ko jɔn k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ dagalen la tile 30 n'o kɛra ko san kalo 11 tɔ la Ɔhɔn. fɛn min tɔgɔ ko haramu i bɛ jɛn a kɔ tiɲɛ an y'a faamu yɛrɛ minɛ ye Ayiwa. karamɔgɔ minnu ko a kana jɛnɛya kɛ sunkalo la tiɲɛ t'o ye Ayi. a kana sonyani kɛ sunkalo la o tɛ wajuli kuma yɛrɛ Abada. jɛnɛya ye haramu ye mutila kan Kojugu. sabu ala ko la takarabu zina n'approche jamais à l'adultère fɛn o fɛn b'a surunya jɛnɛya la ala ko haramu tiɲɛ kuma dumuni ni nege kuma a bɛɛ hali muso taman dɔ ka to k'i bolo don tafe da kɔrɔ a bɛɛ sunkuruba ye ala ko ten a bɛɛ tiɲɛ muso ka cɛfɛ kulonkɛ ni cɛfɛ yɛlɛni hali ka n'i bolo ci walicɛw kan k'a bɛɛ sunkuruba ye ala kira ko kojugu sangare ten ne ma fɔ dɛ bukari ni muslima a ye kitabu lajɛ Ayi a bara ci. ko fɛn o fɛn b'a surunya jɛnɛya la ko haram tiɲɛ mais est ce que ni karamɔgɔ min ko k'o dabila sunkalo la Ɔhɔn. an bɛ ɲininka sunkalo mana sa an ka tɛmɛ n'a ye ee kɔnje t'a la o o y'a kɛlen kɔnje ye a ma sunkalo ye jumɛn ye Ɔhɔn. sunkalo tilegan fɛ haramu ye gɛrɛli ye yɛrɛ furumuso la tiɲɛ sunkalo tilegan fɛ k'i to sun na Ɔhɔn. haramu ye jisuma minni ye Kojugu. ka haramu ye to dunni ye Nam. haramu ye dumuni kɛli ye Tiɲɛ. haramu ye nege kuma fɔli ye Ɔhɔn. k'i to sun na Sangare. mun na Sabu sun yɛrɛ de ye ko k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ min ka ɲi la. Pour que n'i deger'o la tile 30 san kalo 11 la fɛn min ma i bɛ jɛn o kɔ. Sun yɛrɛ minɛ. Ayiwa. O tuma sunkalo ye mun kalo ye? Ayiwa. Sunkalo de ye entraînement kalo ye. Mun na? Ayiwa. Ni match bɛ kɛ mɔgɔw tɛ entraînement kɛ. O tuma sunkalo de ye silamɛw ka entraînement kalo ye. Sunkalo jaabi ti don sunkalo kɔnɔ dɛ. Ayi. Fo sunkalo salen kɔ. A dɔgɔtɔrɔ. Sunkalo salen aw denmuso sunkurubaw mɛsi ni lɛni ni produit goudronnaw la kalansow la i ka sun ma minɛ. Ayi. Sunkalo salen i denmuso npogotigi b'i bolo san 20 a ma furu woro nana i ma sɔn k'o minɛ i ka sun ma ɲɛ. Sunkalo salen i ye sɛbɛnni dɔ kuru k'o don dɔ ka foro la i ka sun ma ɲɛ. Sunkalo salen i ba k'o k'a la i yɛrɛ k'o k'a la i ka sun ma ɲɛ. Sunkalo salen muso ko cɛ ma ko n bɛ nin kɛ tan nɔ hali n'a ma diya e ye muso ka sun ma ɲɛ. Sunkalo salen cɛ y'i jigin muso fila ni ɲɔgɔn cɛ sun ma ɲɛ. Sunkalo salen sigiɲɔgɔn ɲɔgɔn tɔɔrɔ a ka sun ma ɲɛ. Sun kun de ye ko ka na an bila règle dɔ la entraînement kalo. N y'a f'i ye n ko bi ye bonyaba ye. Bonya fɔlɔfɔlɔ ye sunkalo ye. O karamaw ka bon o nafaw ka bon. Sunkalo ye mun ye o kɔ? Sunkalo de ye silamɛw ka promo kalo ye. N'i b'a faamu an ka réseau ninnu na Malitel ni Orange promo bɛ kɛ kuma dɔ 100% kuma dɔ 200%. Bon Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni silamɛ min ye jurumu kɛ a bɛ sɛbɛn i kun siɲɛ kelen n'i ye baraji kɛ a bɛ sɛbɛn siɲɛ 10 mais ko sunkalo la n'i ye jurumu kɛ siɲɛ kelen n'i ye baraji kɛ a bɛ sɛbɛn siɲɛ 10 sigiyɔrɔma 10. Hali n'i ko sunkalo la asagfirula n'o kɛra baraji 10 ye o gansan o bɛ sɛbɛn siɲɛ 10 o kɔrɔ ye baraji 100. N'i ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim n'o baraji kɛra siɲɛ 10 ye o bɛ sara siɲɛ 100 sunkalo la. Sunkalo ye 200% promo ye. O la Seydina Ali ko ko ni mɔgɔ min ye sunkalo kelen kɛ ka tila ka sa ka taa jahanama kɔnɔ ko Ala jo b'i la. Jurumu yafa kalo don. A dɔgɔtɔrɔ. Jurumu yafa kalo don. A tɛ dɛ. Sunkalo fayidaw b'a la. Jango an bɛ sunkalo waati min na tan nin y'a fayida belebeleba dɔ ye. Sunkalo tile 15 kira Muhamadu mɔdenkɛ sanuma Alimami Hasanu o bangena su in na. Domaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Alimami Hasanu bangena ka bɛn sunkalo tile 15 ma. A tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ dɛ. Alimamu Hasanu Seydina Ali den fɔlɔ Fatumata Zaharaw den cɛ min ka fisa ni cɛ bɛɛ ye. Kojugu. A ka fisa cɛ bɛɛ ye. Siga t'a la. N'i ma sɔn dalilu bi yan dɛ a tɛ wuli. A tɛ dɛ k'a di. Ni ne ko Hasanu ka fisa ni bɛɛ ye n'i ma sɔn Hasanu fa ye jɔnni ye Seydina Ali o ka fisa ni cɛ bɛɛ ye. Cɛ bɛɛ. N'i ma faamu o la ayiwa Hasanu mɔkɛ ye jɔnni ye Ala kira don o ka fisa danfɛn bɛɛ ye Ala de tila danfɛn bɛɛ. Hasanu ba ye jɔnni ye Fatumata Zahara o ka fisa muso bɛɛ ye. Muso bɛɛ min ka fisa muso bɛɛ ye cɛ min ka fisa cɛ bɛɛ ye mɔkɛ min ka fisa mɔkɛ bɛɛ ye olu den de ye Huseni ni Hasanu. Walahi. Hasanu bangena. A ta kelen kelen kana pressé. O Hasanu kelen in ale de ye silamɛ diinɛ nbamuru ta a fa nɔfɛ k'a bɛ silamɛya jɔ k'olu ka nin wakali kan ni jogo ni danbe ye. Sangare. O dɛsɛra Hasanu fagali la o y'a muso bila Jadati bint Asi Asi a ye fura k'a kɔnɔ. Kafiri don. A b'a janto musow la dɛ. Ee i y'o fɔ kun wa? Ayiwa. An b'an janto o la. Muso man ɲi. Ayiwa. Kitabu dɔ bɛ yen o ko ko ale kabakɔrɔ cɛ la cɛ min taar'i da muso kɔrɔ ka sunɔgɔ ka ɲina ko fo ka taa se sogo ma. Allahu akbar. Muso danaya ma s'o ma. A tɛmɛ ɲɛmisɛn. A y'a janto a yɛrɛ la muso bɛ se k'i janfa sanga ni waati bɛɛ. A kana da u la. A kana yɛrɛ t'u bolo. An tulo b'a la. U bɛ se k'i janfa waati bɛɛ. Tiɲɛ. Ni kɔngɔ nana a bɛ taa. Ni minɔgɔ nana a bɛ taa. Ni sɛgɛn nana a bɛ taa. Ni bana nana a bɛ taa. Tiɲɛ. Wa ni saya nana a bɛ taa. Ee sɔgɔsɔgɔ. A tɛmɛ ɲɛmisɛn. A y'a kɔlɔsi u la. U bɛ yɛlɛni jɛ k'a fɛ hɛrɛ de kɔnɔ. Ee. Ni gɔngɔ wulila maa fɔlɔ minnu bɛ taa olu don. Sɔgɔsɔgɔ ti kɔngɔ la bilen. Haruna Rasidi tile la o ye dɔnnibaaw wele k'u ka kitabu dɔ sɛbɛn. Ko bɛɛ ka hakilila dɔ sɛbɛn. An ka point k'o la. Diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ. Dɔnnibaa bɛɛ farala ɲɔgɔn kan maa 40,000. Maa 4,444. U y'a tɛntɛn kumalasurunya maa 4 taara. Olu ka kumakan fɔlɔ fɔlɔ. Kana da muso la. Ee 40,000. Allahu akbar. Kana da muso la. Wa an n'a siga o rɔ dɛ. Hasanu kira Muhamadu mɔden. Hasanu Seydina Ali den. Hasanu Fatumata den. O muso sɔnna ka fura k'o kɔnɔ. Aa ayiwa. K'a nugu tigɛ. Aa kuma tɛ tɔw ma bilen. Fo cɛ b'a da bari dugukolo la k'a sɔnni bari dugukolo la a bɛ kan ka kasi. I ye ne faga i ye ne lebu i ye furu lebu i ye ne fa lebu i ye ne ba lebu i y'i fa janfa ne kɔni t'i malo dɛ. Abada. A tor'o la fo ka cɛ ni bi. Sangare. Hasanu. Allahu akbar. A muso. A muso. Wa kun wɛrɛ tɛ dɛ. U y'a fɔ a ye n'a sera ka Hasanu a tɔgɔ n'a sera ka Hasanu faga k'o bɛna di masakɛ dɔ bɛ yen k'o bɛna di o den ma furu la. Ee cɛkura nege. Allahu akbar. Kira Mamadu buramuso ye ne ye. Kira Mamadu denkɛ muso ye ne ye. Kira Mamadu mɔden muso ye ne ye. O ma e ɲɛ. Fɛn nana k'i bɛn'o faga. Foyi t'e ɲɛ bilen. Malheur à toi. I tɛ tɛmɛ. Kojugu sɔgɔsɔgɔ. N t'a diya ne. Hasanu bangena ka bɛn nin nkalon in tile 15 ma. Ah belebele. Fayidaw bɛ bi la. Tiɲɛ bɛ bi la. Bi ye juma don ye. Silamɛw ka donba don min ka bɔ silamɛw bolo ni don bɛɛ ye. O ye juma ye. Tiɲɛ. Pour que ka faamu. Sabu ntɛnɛn ye silamɛw ka kira bangenen n'o Muhamadu ye. Sallallahu alaihi wasallam. Mais n kan t'o bonya ma. Ayi. Bonya wɛrɛ bɛ yen. Muhamadu ka laɲini sabatira don min. O ye juma don ye. Tiɲɛ. O de la silamɛw farala ɲɔgɔn kan misiri la juma don juma seli la. Bonya min bɛ juma na kun wɛrɛ foyi tɛ dɛ. Juma seli bonya don. Wa seli dama tɛ dɛ. Silamɛw ka ɲɔgɔn ye. Silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan. Silamɛw ka adara. Silamɛw ɲɔgɔn ye. O de ko ka di Ala ye. Silamɛ fila k'i tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo. U y'a falen kɔ ɲɔgɔn ma. Kira ko ko u bolo ka ɲɔgɔn bila. Ko Ala bɛ yafa o bɛɛ ma. Mais anw m'an tɛgɛ gosi ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ an b'i muso kan. Kojugu. Anw m'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ an b'i den kan. Anw m'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ i ka foro donbaa de ye ne yɛrɛ ye. Anw m'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ an bɛ k'i ka furu tiɲɛ. A bɛɛ la anw bɛ su ni seli ni jaga la k'o silamɛ ye. Anw mun silamɛ ye. Zoro don. N'i ye nin fɔ dɔrɔn k'i ye mɔgɔ fagala ye. Walima k'i ye mɔgɔ nɛnina ye. Walima k'i ye futinɛ wulila ye. Anw bɛ sa futinɛ kɔnɔ. Kojugu. Tiɲɛ fɔ don. Kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko walahi sunkalo tilankɛ ninnu. Tilankɛ fɔlɔ filanan sabanan fayida belebelebaw b'a la minnu ka bɔ kosɛbɛ. Sunkalo tilankɛ filanan in o ye wajulibaw ye. Kojugu. Sunkalo tile 15 Hasanu bangena. Sunkalo tile 17 Muhamadu cira ka kɛ kira ye. Kira cira ka kɛ kira ye. Sunkalo tile 17. Muhamadu a ma ban dɛ. Gazuwa Badiri kɛra silamɛw fɛ ka bɛn sunkalo tile 17 ma. Silamɛw sera kafiriw la Badiri kɛlɛ don. Seyidina Ali ka Badara Ali sɔrɔ don. Ka bɛn sunkalo tile 17 ma. Bon, o bila i k'a dɔn fana ntɛnɛn don bonyaw b'a la nka n ka ma juma dɔw bonya min ma silamɛw bɛ ɲɔgɔn ye min kɛ dɛ o de ko ka di Ala ye o de la Ala ko komi silamɛw ye ɲɔgɔn ye Muhamadu ɲɛkɔrɔ yan silamɛw waaju i k'u bilasira o tɔgɔ ko kutuba o ka kan kana kɛ papiye kɔrɔ kalan ye dɛ mɔgɔw jogo fɔ u bɛ min kɛ o f'u ɲɛna ayiwa karamɔgɔ dɔ bɛ Mali la yan a bɛ to ka ne lagosi a ye ne dɔgɔya don dɔ ka ne nɛni k'a fɔ ne tɛ dɔnniba ye a kuma caman fɔ ne ma kuma fɛ ayi mais Ala nana kɛ a nana dɔɔnin dɔrɔn a taara Makan hiji la hiji kɛlen k'a ban a fɛ a ye ne wele telefɔni na a ko a karamɔgɔ o bɛ yafa ma karamɔgɔ in bɛ Kɔngo Brazzaville a ko i bɛ yafa ma ne ko mun na ko walayi ne tun bɛ dɔgɔya ni jogo dɔ ye ne y'o ye Makankaw ka alimami la i bɛ yafa ma. Alahu akibaru a tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ne ko a ma n ko o ye mun jogo ye a ko ale b'a ye ne bɛ kuma min bɛ senna kuma bɛɛ ne ka kuma y'o ye. Bon ale t'a dɔn o bɛ nafa min ɲɛ silamɛya ye. Mais ale taalen Makan ko alimami ko kutuba la ko sisan ale bɔtɔ a ka so ko ale ye ɲɔ to c'est à dire sɛ labɛn ne ye ale y'o ɲama kan sɛ ni firiti ni logo ale y'a tolen ɲama kan ko haramu ye silamɛw ko o man ka kɛ. Ko n'a t'a fɛ a y'a di garibuw ma n'olu t'a fɛ a y'a di baganw ma mais ko haramu y'a bilalen ɲama na. Makankaw ka alimami y'o min fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'o tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ. Ayi a y'o ye sira la sisan. Ale y'a dɔn sisan tiɲɛna ne bɛ wajuli min kɛ ko ja nin yɛrɛ y'a kɛcogo. A kɛnɛ kan ko don. Olu ti dɔwɛrɛ dɔn Makankaw mana min kɛ. Anw ka foro dɔ bi yan i ni ka n'a ye fɔ ɲɛna ko kira y'a dɔ ta kira y'a bɔ ta an ka foro bɛ kan ka dun anw ka kira ye mun ye yan fo foro dɔ ka dabila n'o tɛ kira nali ma foyi ɲɛ an ye fo jaba ka dabila n'o tɛ kira ka kira ma foyi ɲɛ ye ayi fo ka baara kɛ ni tiɲɛ ye mais misiriw jɔra jafaw bɛ ka kɛ yan minnu taara sigi ɲɔgɔn muso la yan ɲɔgɔn faga bi yan suya bi yan kɛnkɔnɔ bi yan o bɛɛ la ko kira est ce que kira nana anw ka dugu jɔ a nana ci de a cira. An ma nakun dɔn. A dɔgɔtɔrɔ. Kira nakun ye hɛrɛ de ye fo ka hɛrɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna. Hɛrɛ de ye ko k'a dabila. Walejugu. N'o dabila la hɛrɛ bɛ sɔrɔ. Kuma ka ɲi. Sunkalo tile 15 bonyaw b'a la. A dɔgɔtɔrɔ. Wa jumadon bonyaw b'a la. Jumadon yɛrɛ valeur ma yɔrɔ. O de ye sɔfili jaba. Dugawu jaabi tile jumadon o ye juma lazara kɔfɛla ye. Jumadon jumajigi kuma o ye silamɛw ka nisɔndiya ye. Mais i k'a dɔn ko jumadon lazara tɛmɛnen kɔ Ala kira ko k'o ye dugawu jaabi wa ye ko ni maa maa ye dugawu k'o la k'a ti bi. An b'a hakili to a la. Bon o ko tɛmɛnen kɔ dun kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni silamɛw ye sun don suntigɛ kuma walima sun tigɛlen kɔ k'o ka dugawu ti bi. Ayi. O man kan ka bi dɛ. An kun bɛ sun na sisan an ye Ala wele wa sun tigɛra an bɛ ka Ala wele kojugu n dalen b'a la fana dugawu ninnu bɛ minɛ a bara bi ci a jaabira o o kɔfɛ dun Silamɛw an ye su min don sun ye fɛnba ye yɛrɛminɛ don an y'an yɛrɛ minɛ an danna an ɲɛ n'an bolo n'an dusukun na fo ka taa wulafɛla se bi lazara selilen an y'a dasi a kan kɔlɔsi an ye Ala wele Ala tɔgɔ la kojugu kɛ Ala wele Ala wele ba kɛra an fɛ yan siga t'a la an ye Ala wele min kɛ n'i y'a valeur lajɛ dugu tɛ s'a kɔrɔ ayi n'i y'a valeur lajɛ mɔgɔ tɛ se k'a sara abada. C'est-à-dire e b'a ye e n'an bɛ dugawu kɛ su de ye nka e bɛ min sɔrɔ a la n'i y'o hakɛ dɔn i b'i si kɛ dugawu kɛ la su ye. Siga t'a la i bɛ si yan. An ye dugawu min kɛ la dugawu fɔlɔ ye asitagifirulahi. O don o kɛra. Ko Ala ka yafa jɔnni ma an yɛrɛw ma. Tiɲɛ. O ye suko kuma ye. Ayi. O ye e yɛrɛ ye ko Ala yafa an yɛrɛ ma. Walahi. Ni Ala ka yafara an ma. Su ka mun b'o la. A ye baara banna o. E yɛrɛ ka wasa t'o la wa. Kojugu kɛ. Kelen. O kɔfɛ an ye sɔlatu kɛ kira kan n'o ye Allahumma sɔli ala Muhamadu ye. Tiɲɛ. Wa ala ale Muhamadu wa salim. Wa salim. An sɔlila kira Muhamadu kan n'a somɔgɔw. O kɛra. Ni maa min sɔlila kira Muhamadu kan ni kira somɔgɔw. Kitabutigi ko Ala ni mɛlɛkɛw b'o ɲɔgɔn na k'i ye siyɛn tan. Siga t'a la. Kelen kɛ. Ayiwa. Ɔ n'an ye 100 kɛ k'o ɲɔgɔn na 1000 bɛ k'i ye. Kojugu. Komi bi ye promo ye. Ko kelen sigiyɔrɔma 10. K'o de don. O tuma n'o don 100 sigiyɔrɔma 100 o de bɛ d'a ma 1000 sigiyɔrɔma 1000 o de bɛ d'a ma bi. Alahu akibaru aa bi a kɛra bara. O kɔfɛ fana an fana tilala ka sira fara an nana don kuranɛ kɔnɔ kuranɛ yɛrɛ suran bɛɛ lajɛlen suran 100 ni suran 14. Tiɲɛ. Hijibu 60 jusi 30. O don. Mais i k'a dɔn kuranɛ suran bɛɛ la kuranɛ suran min tɔgɔ ye ko kuranɛ yɛrɛ dusukun o de ye suratul yaasi ye. Tiɲɛ. Mɔgɔw bolo ko yaasi bɛ kala ka mɔgɔw ta tiɲɛ walima ko yaasi bɛ kala ka mɔgɔw ta ɲɛ yaasi tɛ mɔgɔ ta tiɲɛ a tɛ mɔgɔ ta ɲɛ. Ayi. Yaasi ɲɛ de bɛ yaasi la yaasi ye kuranɛ suran dɔ de ye ni mɔgɔ min y'a kalan n'i ka mago ye mago ɲuman ye k'a sarakati bɔ Ala bɛ se k'i dɛmɛ a la. Kosɛbɛ kɛ. Wa a b'o cogo la fana ni tɔɔrɔ fana ye mɔgɔ min sɔrɔ n'i y'a kalan k'i b'o tɔɔrɔ ɲɔni a bɛ se k'o ɲɛnabɔ n'a y'a sɔrɔ la ni yaasi to a nɔ na. Ayiwa kuma bɛ yen. O kɔrɔ ye jumɛn ye. Ayiwa bara. Yaasi ko an k'an bangebaaw bonya. A ko ten. E mago t'i fa la e mago t'i ba la e na m'i kunkolo suri yaasi kun. Ee yaasi mago t'e la. Yaasi b'i ta tiɲɛ de. Kojugu kɛ. O la kuranɛkalan bɛ dugu caman ta tiɲɛ. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Kuranɛ ko ka min dabila duguw k'u tɛ. A kalanbaaw ma ɲi. Kuranɛ ko ka min kɛ duguw k'u tɛ. Kojugu. Mɔgɔw n'an bɛ o kuranɛ kelen in kalan k'i bɛ mɔgɔ ɲini n'o ye. Ala bɛ sɔn k'o dilan wa. Abada. A ti sɔn. K'a tɔ dimi ka taa. O yaasi kelen in fana n'o ye kuranɛ bɛɛ dusukun ye. Kuranɛ dusukun bɛɛ. O fana dusukun ye min ye. Salamun qawlan min rabbir rahimun. O don. An y'o dasi a kan moriw ka adadu la. A dɔnni b'a. Moriw ka adadu bɛ yen a bɛ f'o ma ko. Dɔnni ka ca quoi. Ayiwa. Dɔnni qualité de bɛ yen. C'est-à-dire moriya la fɛn dɔ bɛ yen ko hindi. Hindi bɛ i n'a fɔ masse molaire c'est-à-dire fɛn yɛrɛ giriya hakɛ. Arabukan na n'i ko a a ye 1 ye o giriya ye 1 ye ba ye 2 ye o giriya ye 2 ye. Pour que k'a faamu o tuma o kulo hakɛya kuranɛ suranw kulo hakɛya bɛ yen kuranɛ ayaw kulo hakɛya bɛ yen wa kuranɛ dakuruɲɛw kulo hakɛya bɛ yen Ala yɛrɛ kulo hakɛya bɛ yen. Dɔnni mais k'a sɔrɔ dɔgɔlima tɛ dɛ o ye Ala yɛrɛ peseli ye n'i y'o ta dɔrɔn i bɛ Ala sɔrɔ. Kojugu kɛ. Tɛmɛ ɲimisɛ a tɛ k'a d'a ma. E ma ye u ka dɔnni ka ca quoi an bɛ tɛmɛ dɔɔni n'o tɛ bana min nana u fɛ ko coronavirus. Ayiwa dɔɔni b'an ka taa. Coronavirus COVID-19. O bana min nana n'an ko an bɛ don bana in détail yɛrɛ kɔnɔ an sigilen bɛ si yan. Bana in bana in ye dɔw ka bana dilanlen ye jamana 3 an b'a ɲɛdɔn mais an ka n'o ma u y'a bɔ fɛn min na fana an y'o dɔn an ka n'o ma a mara yɔrɔw dɔnnen don an ka n'o si ma nka bana in fɛn wɛrɛ donna bana in na min tɛ nin si ye. A dɔnni b'a ɲɛ ma. I b'o dɔn. Ayi n t'o dɔn. O de ye Ala donna bana la. Ayiwa. Sangare. Ayiwa. A kɛra dantɛmɛ ye. Ala donna bana la. Ayiwa. 66. 66. Ayiwa. O de donna bana na. 66 i y'o dɔn. Ayi. 66. O 66 yɛrɛ de ye Ala ye. Alahu akibaru a dɔnni ba. Ala Alahu alifu o ye 1 ye. Tiɲɛ. La o ye 30 ye. La filanan o ye 30 ye. O tɛ 61 ye. O don. Hu. O 5 ye. 66. E ka nanzaraw ɲininka k'u ye COVID-19 min fɔ. A masse molaire ye jumɛn ye. Sangare. A dɔnni ba. A masse molaire bɛ bɛn Ala yɛrɛ de ma. A tɛmɛ ɲɛmisɛn. A ye fɛn dɔ daminɛ fɛn dɔ kama. Fɛn wɛrɛ donna a la. Kojugu kɛ. A bɛ miiri jigin fɛn dɔ la. A b'olu ka dɔnta la. U ka catirinin dɔ bɛ yen. Ko i b'i yɛrɛ ye. An t'a dɔn ni a delila k'a lajɛ. Ala i b'i yɛrɛ ye fɛn o fɛn k'i b'i yɛrɛ ye. Bon u b'u yɛrɛ ye sa dɛ. Kojugu kɛ. N'i ye fɛn o fɛn kɛ i b'i yɛrɛ ye koyi. Siga t'a la. N'i ye ɲuman kɛ i b'i yɛrɛ ye. Musokɔrɔba ye juguman ɲɛsin ni cɛkɔrɔba ye. Musokɔrɔba k'a ma k'a b'a yɛrɛ ye. A kɛra cogo di? A kɛra a yɛrɛ ye. O tuma nansaraw ye nin dilan an yɛrɛ kɔnturu kama. Mais pour que k'an halaki k'an da tiɲɛ. Mais Ala ko k'u b'u yɛrɛ ye. Ala donna a la k'a bila o kan yan. Sangare. A b'u kayi sa. A b'u kayi. A kɔni fɛn o fɛn m'o fɛ yan sa. Anw ka faamaw ka dunko juguya ni nkalon. Kojugu. A baraji. Coronavirus bɛ ne yɛrɛ la. A bɛ dugawu kɛ n yɛrɛ ye. N kɔni bɛ n cogo kɔrɔ la. Foyi foyi ma kɛ n na. A bɛ ne la. O yogoroya ye. O don n ye n yɛrɛ lajɛ. Coronavirus bɛ n yɛrɛ la. Tiɲɛ. An ka faamaw de bɛ k'an ka kɛ tan dɛ. O wari virus. Ko coronavirus b'a la mais k'a b'a cogo kɔrɔ la. O bana ye jumɛn ye o la? Ayiwa. E k'i sen karilen don mais k'i b'i cogo kɔrɔ la. Ee i b'a sɔrɔ an tɛ ko kalama dɛ. K'i bɛ bolo i bɛ boli cogo min na i b'o cogo kɔrɔ la. Ko foyi ma bɔ bɔli la. O tiɲɛ. Aa Musa nabaliya. Ala k'an kunna diya. O tuma silamɛw farala ɲɔgɔn kan. An tɛ dugu kelen ye. An tɛ jamu kelen. An tɛ siya kelen. Mun y'an fara ɲɔgɔn kan? I namali mɔminnu na e ko wa. Sangare. Mɔminnu ye dusukun kelen ye. O tuma an ka dusukun kelenya y'an fara ɲɔgɔn kan dibi la yan. Kojugu. O y'an sigi ɲɔgɔn kan yan. Tiɲɛ. Ko kelen kama siga foyi t'a la an tɛ wuli fiyewu fo Ala ka mago dilan. Sangare. Ala ka mago dilan. Amin. O tuma su in na an ka sigi ye min ye o ye ka aw yɛrɛ hakili jigin dɔɔnin. Walahi. Ka hakili jigin dɔɔnin n'an tora ka ɲinɛ fo an ka sama ka na. O ka kan. Ala kira bako sallallahu alaihi wa sallam. A ko ni mɔgɔ sara ko Ala bi saya mɔgɔw ɲinɛ saya kɔ. N'o tɛ ni mɔgɔw ka ɲinɛ saya kɔ ko n'o tɛ ko mɔgɔ dɔw bi sa k'a tɛ maaya kɔ a kɔfɛ. Siga t'a la. Walahi. Siga t'a la dɛ. Ko mɔgɔ dɔ bɛ sa i ka mɔgɔw la. O ka saya kɔfɛ i tɛ kɛ maa ye bilen. Mais ko ale Ala b'an ɲinɛ de. Dɔ bɛ sa sisan. An b'o kasi kɛ sisan. K'o ɲɛni kɛ sisan. Mais o kɔfɛ an b'an sen kɔrɔta. Ka musow furu k'an pan. Ka muso ninnu ta ka ɲinɛ. Ala ko k'ale b'o kɛ n'o ma kɛ k'an bɛ sa. Kojugu. An tɛ si sɔrɔ. N'o ma kɛ an tɛ si sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ sa. Walahi kuma ka ɲi. Nin ye tiɲɛ. O don. N'o tɛ don min an sigilen bɛ musokɔrɔba min ka taasibila la. Don min a su bɛ bɔ Bamakɔ ka taa don an ka dugu la. Allahu akbar. A bɛn ni ɲɔgɔn na ɛri dɔ ma. A gɛlɛyara. Kojugu kɛ. Silamɛw an bɛ to ka hakili jigin dɔɔnin. A diɲɛ ye sigiso de ye. O don. Mais Ala an ti mɛn yɛrɛ. Ayi. An bɛ tɛmɛ de. Sɔgɔsɔgɔ. K'a sɔrɔ an kun tɛ yan. Ala kun bɛ yan. Ala nana n'an ye yan. O ko k'a bɛ taa n'an ye. Sɔgɔsɔgɔ. Pour k'i da saya la. Saya ye sunɔgɔ ka wuli de ye. O don. Mɔgɔ mana sunɔgɔ i bɛ sogo k'i taara Faransi. K'a sɔrɔ i b'i ka so kɔnɔ yan. Kojugu i ma da yɛrɛ yɛlɛ. Ka sogo ko i tɛgɛ fara wari la f'i tɛgɛ kurulen bɛ wuli. Kojugu fa k'i nisɔndiya. I bɛ wuli k'a dayɛlɛ fɛn t'a kɔnɔ. Tiɲɛ. Kunkolo sera k'o faamu. Walahi. Ala ko n y'i da n b'i fa n bɛ tila k'i wuli. Ɔ saga kunu dalilu de ye sunɔgɔ ka wuli. O don. Mɔgɔ mana t'i da sunɔgɔ kan i mana keguya cogo o cogo. I sunɔgɔ miniti i ti b'o kalama. Abada mɔgɔ tɛ yen. Keguya t'o la dɛ. Ayi. Wa i kunu kuma ni mɔgɔ min kunu. Fɛn min y'i kunu i t'o dɔn dɛ. Ayi. I bɛ sin ka bali k'i ɲɛ yɛlɛlen ten. Bon Ala de y'i sunɔgɔ o de y'i kunu. Siga t'a la. Ala k'an kunna diya. Amin. Silamɛw nin ye waati sanumanw de ye. O don. An ka yafa ɲɔgɔn ma. O ka kan. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila. Walahi n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ɲinifɛn bi sɔrɔ. Siga t'a la. Bonya ye Ala ta de ye. O don. Ala mɔgɔ tɛ se ka maa bonya sa. Abada. Ni Ala ye min bonya n'i y'o dɔgɔya Ala b'i dɔgɔya. Siga t'a la. I b'o t'o nɔ na ye. Mais anw ka ko ye min ye. Ni maa min ma fɛn sɔrɔ dɔrɔn i ka foyi tɛ tiɲɛ. Ayi. E tɛ foyi kalama. Kelen. Wa ni karamɔgɔ min y'a da kɛ n'a ye a bolo k'a n'o fila ye. Kosɛbɛ. O tiɲɛ tɛ dɛ. Mɔgɔw bɛ ne sɔsɔ parce que n ye n da kɛ n'o ye. N'o tɛ ni ne ye n bila n ka karamɔgɔya bila la a tɛ kun i la ka ne sɔsɔ. Abada. Mais an y'an da kɛ n'a ye k'an yɛrɛ dɔgɔya fo an bɛɛ ye mɔgɔ de ye. Pour que ka se ka silamɛya faamu o bɛ aw bila anw na k'anw dɔgɔya aw bolo. Kojugu kɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Bon karamɔgɔ minnu y'u yanga n'u t'i ye ɲɛ la fiyewu. Ni fugankaw nana k'u mago bɛ ne la u sigilen bɛ ɛri 5 kɛ o ni ne tɛ ɲɔgɔn ye. Ni tulakaw nana k'u mago bɛ ne la u bɛ ɛri 6 kɛ o tɛ ɲɔgɔn ye. Ni nɔnfɔrakaw nana u bɛ ɛri 10 kɛ o tɛ ɲɛ. A tɔgɔ ni ndomikaw nana u bɛ ɛri 10 kɛ o tɛ ɲɛ. Ni sigiɲɔgɔnya ko k'u mago bɛ na u bɛ tile 2 kɛ o tɛ ɲɛ ɲɛ la. N'o kɛra u bɛ mun ɲɛ. Mais tant que ni min ye n'u a tɔgɔ ye di ni tirikɔniw ni fɛnw ye u bɛ dɔgɔya. Gɛlɛya min bɛ ne la mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ ne yɛrɛ nɔ don. Komi ne ye n'a kɛ fila ye o de kɛ bɛ k'aw cɛ. A bɛ ban o. K'a sɔrɔ an tɛ filan ye. An tɛ ka diya. Nka ne ye n yɛrɛ dakɛɲɛ o de gɛlɛya filɛ n kan. Walahi ni ne kun ye ɲanga a ti a bɛ min kɛ a t'o kɛ. Ayi dɔ bɛ 20 di o tɛ 20 di. Ayi. Dɔ bɛ 100 di o t'o foyi sa. Abada. Mais komi an ko an ye fila ye min kɛ ko silamɛya ye badenya ye ko karamɔgɔya de k'i dege a la ye k'an bɛ ka kan o tuma o la a ye hɛrɛw kumaniya ne ma mais ne ta siri mɛ Ala ne jigi t'a kan yɛrɛ. Ne jigi t'a kan. Abada. Ayi walahi karamɔgɔ fuwari ta tiɲɛna. Tiɲɛ. Bonya minnu kɛra n ye Ala k'aw sara. Amin. An sigiɲɔgɔn musokɔrɔ nana ɲɔbɔrɔ di yan. Ani sukaro. Tiɲɛ. An sigiɲɔgɔn kulubalikɛ nana Sukaro di ani fɛn caman ani jajɛw. Ala k'u bɛɛ sara. Nɔnfɔrɔkaw nana ni bonyaw ye, Tulakaw nana ni bonyaw ye. A camanba. Fugankaw nana ni bonyaw ye. Kojugu kɛ. Nka nin bɛɛ kɛra Ala de kama. Siga t'a la. Walahi n'i nana n'a ye, i bisimila. Ala ka n'u sara. N'i ma nana ye, a t'i bolo ye. N kalenna kuranɛ bonya na, n tɛgɛ fila bɛ malo. Sangare. N'o tɛ, ni ne ye n jigi da o kan, ɲama ne ta tiɲɛna. Kojugu kɛ. Ni ne ye sɛmɛ aw la, ɲama ne ka ɲɛnamaya banna pewu. Ni ne ye sɛmɛ aw la, walahi ne ka mɔgɔw tɛ to dun. Sangare. Wa ni ne y'aw filɛ, ne mago bɛ sa. Sangare. Ni ne y'aw filɛ, ne tɛ se ka tiɲɛ fɔ. Wa a bɛ ne janfa fana, ne b'o dɔn. Sangare. Ne bɛ Ala filɛ, n'o kɛra aw minnu bɛ Ala fɛ, a bɛ tugu ne kɔ. Siga t'a la. Ni ne ye Ala filɛ, n'aw bɛ Ala fɛ, a bɛ tugu n kɔ, an bɛ taa. O de la ne bɛ to ka Ala filɛ, ne tɛ maa filɛ. Ayi. O de la ni ne sigira micro la ka ban, ne tɛ n ka levier ye janko maa wɛrɛ fa. Sangare. Ni ne sigira micro la, ne tɛ n ba lajɛ janko maa wɛrɛ ba. Sangare. Ni ne sigira, ne tɛ foyi ye ni kaburu tɛ. Bɔlɔn furakɛ. Lahara bɔlɔn furakɛ. A dɔgɔtɔrɔ. Karamɔgɔ fugari tɛ ne ye, ne ka Ayi. denbaya wasolen don. Walahi bilahi kamalennin bɛ baara kɛ ka balo ne. Tiɲɛ. Ne ni ka ne ka kalandenw min, an taara yɔrɔ dɔ la, an taara kabinɛ de bo bɔ. An bɛ ka n ka bo kɛnɛ kɛnɛ bɔ. Bɛɛ bɛ ka n nun minɛ, dɔ ko k'ale tɛ se k'a kɛ ka bɔ. Ne yɛrɛ de bolo fila bɛ bolo, an bɛ k'a cɛ ka bɔ. N tɛgɛ fila de bɛ banankɔtaga la, n bɛ k'a cɛ ka bɔ. Sangare. Baara nɔfɛ. A dɔgɔtɔrɔ. Mais Mali la bi, n'i dakɛ ni min ye dɔrɔn, o b'i bugɔ. Tiɲɛ. An kɛ n'i ko an ye fila ye dɔrɔn, o b'i dɔgɔya. Siga t'a la. Mais k'a sɔrɔ ne bɛ kan k'a yira de, n ko silamɛ de ko anw kana an yɛrɛ bonya, anw y'a kalan. Forojɛ tɛ, yanga tɛ, an bɛɛ ye kelen ye. An k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo, an ka musoko kuma kɛ, an ka cɛko kuma kɛ, ɲɛnamaya tɛ taa min kɔ, an k'o fɔ, an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka tulo kɛ, an k'i takinɛ, i ye Kulubali ye, i ye Jara ye, an k'o bɛɛ kɛ. Mais k'a sɔrɔ ne bɛ se ka jɛ o bɛɛ kɔ ka maaya kɛ. Mais n'o kɛra, fɛn dɔ bɛ kɛ e la, e tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna. Mais n'o kɛlɛ yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ dɔgɔyalen yɛrɛ fɛ, e mago tɛ ne yɛrɛ la bilen. Aa, o ne fililen. I bɛna i kun yɛrɛ lajɛ ka 50 000 lajɛ ka 100 bɔ la k'o di ne ma, ne mago b'o la. Ayi. A tɛmɛ ne ala kɛ. Parce que Mali o la dɔ taara ne fɛ, a ko karamɔgɔ, ne ko naamu. Ko e ka gɛlɛya ɲɛdɔn, ne ko n'a ɲɛdɔn kɛ. Ko waati ko kɔni tɛ, n ko waati tɛ. Ko munna, n ko ne ka gɛlɛya de ye ne ye n yɛrɛ da kɛ ni diɲɛ ye. Mais munna ne ye nin kɛ? Fɛn min bɛ ne la, ne tɛ fɛ diɲɛ de k'o ye bi. O de la ne ye n yɛrɛ sama ka bɔ n ka forokɛ la, ka sama ka bɔ bonya kɔnɔ, ka n bila tiriko la, garibu jalani la. N'i y'a ye, i t'i dɔrɔmɛ don a la. Pour que fɛn min bɛ ne la, o kana ye bi. N'o yɛrɛ bi, o tɛ ne yɛrɛ nafa bi. Parce que n'o yɛrɛ bi, ne tɛ mɔgɔ jugu dɔn, n tɛ mɔgɔ ɲuman dɔn. O de la ne ye n yɛrɛ dakɛ ni mɔgɔw ye, ka jɛn ni fɛn bɛɛ ye. Walahi n'o tɛ, fɛn min bɛ ne la, ni dɔnnibaa min y'a ye, n'i y'a dɔn, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. O tuma n ye n yɛrɛ dakɛ ni mɔgɔw ye, ni tirikoninw ye, ani babi sabaraninw ye, ka sabara ninnu siri, ka n yɛrɛ dakɛ, ka n yɛrɛ kɛ komi fɛnnin dɔ, yanni donni dɔ cɛ. Duɲan tɛ yɛrɛ. Ayi. Ala ko mani kɛnɛ lillahi kɛnɛ Allah. N'a ye Ala ta kɛ, n b'i ta kɛ. Kana Burama ta kɛ dɛ, Ala ta kɛ. Ala de ko n'i y'ale ta kɛ, k'a b'i ta kɛ. Kana i y'a ta kɛ dɛ, Ala ko n'i y'ale ta kɛ, k'a b'i ta kɛ. Kojugu. Ma ka ɲi. Wa Ala ko n'ale in tanzurulaha yanzurukum. Ni maa min y'ale Ala dɛmɛ, a b'i dɛmɛ. Walahi kuma ka ɲi. Ko tigi n'an bɛ ka Ala dɛmɛ, n'o ye tiɲɛ ko se jara o bolo jɛra. Walahi an k'an sigi ka Ala ka dɛmɛ kɔnɔ. Kojugu a bɛ na o. Nka yann'o ka na sa, n bɛ n yɛrɛ dɛkɛ n'a ye pour que ka se ka nafigiw dɔn. Ka jahiliw dɔn, minnu tɛ fɛ k'u dɔn. Minnu bɛ fɛ k'u dɔn, n bɛ mɔgɔ ɲumanw dɔn, n bɛ mɔgɔ juguw dɔn. An y'a faamu sisan. Ɔ n'o tɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen bi n'o bɛ girin ne nɔfɛ, dɔ bɔra n fɛ yan, o ye tiɲɛ dɔ fɔ. Parce que ne mago tɛ mɔgɔ ka kuma la. Nka n bɛ to k'a lajɛ dɛ. Dɔ bɔra n fɛ yan, o ko karamɔgɔ, ne ko naamu. Ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ girin e nɔfɛ bi, k'a bɛɛ ye maa kelen ye. Ɛ ne ko maa kelen kɔ, n ko maa jumɛn ye? Ko mɔgɔ minnu tɔɲɔna. Kuma ka ɲi. Muso min ka cɛ ye dilan tigɛ la, n'o ye ka wajulu lamɛn, o bɛ tugu i la. Kojugu kɛ. Mɔgɔ min kɔrɔti ye maa min sen kelen faga, n'o y'i lamɛn, o bɛ tugu i la. Min ka foro donna k'o ta cɛ, n'o y'i lamɛn, o bɛ tugu i la. Min ba min y'a ba bugɔ, n'o ba y'i lamɛn, o bɛ tugu i la. Ko mɔgɔ dansagolen da sɔgɔrɔ minnu kan, olu de ye teriw bi. Mais ko minnu ka baara ye tiɲɛni ye, o t'i fɛ. Wa se bɛ minnu ye, olu t'i fɛ. Abada. A dɔgɔtɔrɔ. Politique mɔgɔw ka politique ko min kɛra sisan, Joyila, a tɔgɔ di, an balimakɛ dɔ ye ne wele ko faama ko ko ka taa miliyɔn damadɔ di ne ma, ko ne ka fɛɛrɛ kɛ ko k'o publicité dɔɔni kɛ arajo la. Ne jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen, a jɛɲɔgɔn kɔrɔ don, an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ko faama ma ko ko ne ye n ka cɛ lamɛn o don arajo la, ko a bɛ ka n ka président gosi, ko janko député. Ko walahi n'an ye miliyɔn minɛ ka ɲɛsin nin kan, an b'a ye. Parce que walahi n ko faamaw b'a dɔn, jɔnni bɛ sɔn o ka wari ma. Faamaw b'a dɔn u bɛ se ka jɔnni kunkolo détourner, u bɛ sɔrɔ ka t'o détourner. Ne tɛ Mali mun bɛɛ karamɔgɔ tɛ yen min si ye ne si sɔrɔ wajuli la ni faamaw ma warimugu d'i ma, i y'a minɛ i m'a minɛ kan. O tɛ yen, karamɔgɔ tɛ yen. Dɔw y'a minɛ, dɔw ma sɔn k'a minɛ. Mais munna u tɛ se ka ɲɛsin n'a ye ne ma? Faamaw b'a dɔn ne mago tɛ faama yɛrɛ. Ayi. U b'a dɔn ne ta siri n tɛ faama la. Abada. Parce que u bɛ karamɔgɔw de dɔn ko nin mago bɛ bonya la. Kojugu. Nin bɛ mobili kunkurunin min kɔnɔ, nin mago bɛ mobili ja la. O tuma mobili ja an k'o d'a ma, an k'a nɛgɛ ka bila ko dɔ la. Kojugu kɛ. O yɛrɛ don. Bolokoli ko kɛra yan nɔ, karamɔgɔ dɔw sigi ka bolokoli defan. Ka président neni, k'a ba neni, ka président muso neni. Bolokoli ko la. A kɛra. Bolokoli a y'a fɔtɔ. Mais u y'a ye ko Amɛri nɛgɛ b'a la min ko, ne nana nɛgɛ ka wari dɔ d'a ma kun. A ko bolokoli ti bɛn. K'an kun y'a jateminɛ cogo min na, k'an ma ye ka ɲa, vraiment ko a ti bɛn quoi. Mais a ko président, a ye président neni, ka président ba neni, ka président muso neni. An y'a mɛn o. K'olu bɛɛ sigilen nɛgɛ kɔrɔ. Bilahi, a ye nin fɔ wajuli la. Mais o cɛ kelen, somɔgɔw dugumajɛ jɛ wari dira a ma, a nana ko k'a ma ɲi, ko bolokoli ma. Kojugu. A tun ma faamu kosɛbɛ. Wari. Mais ne kun bɛ ni n ka babi sabara ye, ne kun bɛ ni n ka moto kɔrɔ ye, ne kun bɛ ni n ka mobili kɔrɔ ye. Sabu mɔgɔ ka 20 don la, o ne wɔsi ye. N'a ka di n bɛ tasuma don a la sisan k'a jeni k'a ban, ka wuli ka taa Bamakɔ sini. N'a ye n ɲɛ sisan, n b'a fili yan ka taa Sirakɔrɔ. C'est-à-dire n t'a dɔn quoi, n m'a kɛ n sago ye. Mais karamɔgɔ, n'aw k'a tɛ baara kɛ, an n'a ye dɛ. Kojugu kɛ. Walahi, ne wasolen bɛ kuma. Maa min ko k'a tɛ ne fɛ, a ɲininka ko ne ye mun k'a la. Mais min bɛ ka diɲɛ kɔnɔ gan, ne bɛ ka n ka min kɛ, a bɛ ka kɛ cogo di? Ayiwa. Diɲɛ ne ma se k'o ɲɛdɔn. Kuma bɛ yen. Wa diɲɛ tɛ se k'o ɲɛdɔn, sabu diɲɛ tɛ ɲɛdɔn Ala ka ko la. Ayi. Belebele. Tile bɔcogoya, diɲɛ b'o ɲɛdɔn. Abada. A bi ɲɔgɔn, diɲɛ b'o ɲɛdɔn. Abada. K'a fɔ i bɛ ka baara dɔ kɛ, k'an bɛ fɛ tile k'a jɔ dɔɔnin, a bɛ se k'a jɔ. Abada. O tuma ni maa min ko k'i bɛ ne ka baara dabila, o yɛrɛ ko de. Tiɲɛ. N'o tɛ, an ka jolila in na yan, ne nana yan ko n bɛ taa wajuli kɛ don dɔ. Arajo so la. Ka taa sɔrɔ ko ne ka mɔgɔw bɛ yan, ka taa sɔrɔ ko complice ni janfa labɛn bɛ ne kama. Tiɲɛ. Arajo so bɛɛ. Ne ka mɔgɔw y'an ka minɛnw ta, walahi, ne sera min na, wajuli tɛ sɔrɔ. N'u y'o ɲininka ko ne ye mun kɛ? Ko foyi. N ko n ye dɔ fɔ min ye nkalon ye wa? Ayi. A dɔn ne ni ka mɔgɔw jigi tigɛlen nana yan. Kojugu. N bamuso ko n ma ko a kɛra cogo di? Ne ko ee, n ko n k'a bɛ ɲa. Turu ma sɔrɔ fɔlɔ. An taara n sigi so kɔfɛ. Buran ka fa fɛ. Ka wajuli dɔ kɛ. Ka bara ci ye. Kiraw ni nabiɲumanw ye tɔɔrɔ min kɛ, n y'a fɔ n ka mɔgɔw ye u k'a bila yɔrɔ sɔrɔ don. Tiɲɛ. O y'a sɔrɔ ne gɛn. Walayi. N'u ye n gɛn mun kama? Ko ni nin tora arajo so la yan, ko an ka mɔgɔ minnu bɛ yen, u tɛna ɲɛ sɔrɔ yan. Ayi. A kuma an ka nin gɛn ka bɔ yan. Ayiwa, a faamuna sisan. Papiye nin dɔ ŋana dɔrɔn ka se ka kuma dɔw fɔ dɔrɔn, ne kun ju t'a la. Zoro don. Mais an nana n ko arajo ye communautaire de ye. Commune ta ye arajo ye. O don. O tuma kɔntara yɛrɛ min bɛ aw bolo, an bɛ t'o kɔntara kelen minɛ a minɛyɔrɔ la. Tiɲɛ. O ka kan. Walayi, ne taara arajo directeur fɛ yen. Directeur ko ne ma ko kalo o kalo ko 6000. Ee. Alahu akibaru. E kelen ni don wa? A ne kɔni ye kabako da ye. Arajo turulen tɔgɔ la sa o. N tɛ kabako da ye. Kajɛ t'i je siɲɛ kelen. Dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen. Ɛri kelen. Ko 6000. Alahu akibaru. E bɛ kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Ko an tɛ fɛ k'e jouer kalan na yan. Walahi, u tɛ ne fɛ. Belebele. A bara ca an ka taa. U tɛ n fɛ. Mais u ta tɛ n ka wari ye. Ayi. U t'a sɔrɔ cogo dɔn. Abada. O tuma ni wari bɛ se k'a kɛ ka ban. Ne na wari kɛ k'a kɛ ka na sigi k'a fɔ. Tiɲɛ. A diyara i ye sa o don, a ma diya i ye o don. O don. Mais ne ye dɛmɛ ɲini arajo la yan sisan sisan, aw bɛɛ b'a kalama. Dɛmɛ kɛra arajo so bɛɛ ye. O kɛra. Dɛmɛ kɛra bɛɛ ye, arajo fila bɛɛ. U b'a kalama. N ye dɛmɛ ɲini faamaw fɛ, n ko ka arajo dɛmɛ. Ne mago tɛ faamaw ka wari la. Ayi. Mais a kɛra u taara ni wari ye arajo so la ka wari d'u ma. A ma ban ka ampli ni mixeur kuraw d'u ma. Sangare. O don an ye wajuli k'a la. Ah mais o bɛɛ la kun arajo tilala ka ne yɛrɛ deli kun ko. Tiɲɛ. Ko ka dɔ d'u ma. O ko ten. Ala mais ne yɛrɛ ka ɛri tɛ kɛ ka ɲa yɛrɛ. Ayi. Nka hali ne ko ten, n ko hali ni président Ibrahim Boubacar Keïta nana arajo la yan. Walahi, ne ka ɛri ni m'a d'a ma, ni mɔgɔ min y'a d'a ma, ni nana i b'a kun fɔ n ye. Kojugu kɛ. Fo ka ɲa. Jɔn de b'i waso i ka hakɛ nɔfɛ. O la ne y'a fɔ a ye siɲɛ caman, fandenya kana sɔn fu la. O man ɲi. Walahi, n'i taara fu, i bɛ segin fu. An tulo b'a la. N'i nana fu, i bɛ taa fu. Kana sɔn fu la. Ayiwa, an y'a faamu. Ne taara sugu la, n bɛ taa sanni na. Ne ko n ko sannikɛla ma, n ko nin ye joli ye fɛn dɔ. A ko ko komi karamɔgɔ komi e don, ko e ka nin di. N ko non, ni maa min tɛ karamɔgɔ joli don. A y'o fɔ, n y'o bɔ ka d'a ma. Tiɲɛ. Sangare. N ko n ko don, n tilala ka n kɔfilɛ. N ko n ka cɛ, i b'a dɔn n ye nin d'i ma kun min na wa? N ko wari yɛrɛ tɛ n kun bi dɛ. Nka n'i ma nin d'i ma, a kana k'i ɲɛna ko karamɔgɔya kama ko ne y'i ka hakɛ dɔ dun. Tiɲɛ. Anw tɛ maa ka hakɛ dun ko karamɔgɔya. Abada. N'i ye min k'an ye ko karamɔgɔya o ye kungo ye. N'i ma fɛn kɛ yɛrɛ anw ka karamɔgɔya mɔgɔ tɛ maa ka fɛn na. Ayi. A dɔgɔtɔrɔ ma ka ɲi. Minnu nana ni gilasiw ye bi Ala k'aw sara. O ka kan. Minnu nana ni sukaro ye Ala k'aw bɛɛ sara. Ami. An sigilen bɛ musokɔrɔba min ka kisa la. Ayiwa. A y'an ko Ala ka wele la. O kɛra. A fatuli ani bi cɛ san 14. Alahu akibaru a ye dɔɔnin kɛ. A fatura k'a si to san 48. Ayiwa. Diɲɛ kɔnɔ fɛn ye fu ye. Zoro don zoro. Ni Ala ye min kɛ don min o de ka ɲi. O banna. A nana jɔ i la. Dɔgɔtɔrɔso la jiginni senfɛ. Naam. O de labanna fatuli la tan. Kojugu kɛ. U ye ci bila arajo la ko bana juguyara ko ka taa n'a ye Bamakɔ. Yanni saya ka se dɔgɔtɔrɔw bɛ kuma dɔw fɔ i b'a dɔn i bɛ sa o. Tiɲɛ. Dɔgɔtɔrɔw ko ko a kana foyi dun bilen diɲɛ na o fana kɛra fini ye. Naam. Fini. Ayiwa. Kɔgɔ tɛ k'a la. Mansin tɛ k'a la. O baara gɛlɛyara. Fini. O kɔrɔ jumɛn ye? Baara tiɲɛna. Mais munna dɔgɔtɔrɔw ko fini? O ko an ma ko sabu k'a kɔnɔfɛnw tolila de. Naam. Kɔnɔfɛnw tiɲɛna. Munna kɔnɔfɛnw tiɲɛna? Mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka kungo ma nɔgɔ ɲɛnamaya yɛrɛ la fiyewu. Ayi. Sanpɛrɛn de y'a sɔrɔ. Kabapɛrɛn. A kɛra. Ka to baara la yiri jukɔrɔ kabapɛrɛn nana yiri ci. Naam. O y'a seri ka bin. O don an bɛɛ bolo ko a ko banna. Mais Ala sɔnna a ye san 10 ni caman k'o kɔfɛ. Tiɲɛ. A bɛ sa don min dɔgɔtɔrɔ ko ko kɔnɔfɛnw tiɲɛna. Ayiwa. Kɔnɔfɛnw tiɲɛna. Mɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔ koyi. O don. Adamaden de tɛ si dɔn. Siga t'a la. Mɔgɔ bɛ ko k'i ɲɛna n'i tɛ yen a tɛ se k'a kɛ. Abada. Mais silamɛya de ko ka ko k'i ɲɛna k'a k'i kɔfɛ. Walahi kuma ka ɲi. O tuma a fatulen Bamakɔ an y'a don ambulance kɔnɔ. Naam. K'an sɛnsɛn ka na. Alahu A bɛ nin kalo ye n 8 ma. Tiɲɛ. Bi ɲɔgɔn na dɔn. Sufɛ 23h ka taa a tɔgɔ di 22h ka taa 23h la. Naam. An nana Joyila Danugu la. An ka maakɔrɔ minnu tun bɛ k'an kɔnɔ. An y'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa an ka village la Sirakɔrɔ Jɛda la. Mobili sera yen an ka fɛrɛ la ka bɛn ni 0h ye. Tiɲɛ. An sɔrɔla k'an jɔ su kɔrɔ sa a se bannen kuma tɛ yen bilen. Ayi. Ka na n'a ye so kɔnɔ. O kɛra min kɛ. Naam. A dɔgɔmuso ko ma n'o ye n yɛrɛ bamuso ye. Bakariya. Ko aa k'a kɛra baara ye. Ne ko mun baara? Ko an ka ɲɛnamaya bɛna gɛlɛya dɛ. Tiɲɛ. Ko nin ye fɛn bɛɛ kɛ k'a jɔ ni fɛn bɛɛ ye. Fɛn bɛɛ tora nin bolo. Nin y'o bannen ye bi. Pewu. Aa fɛnw kɛli bɛ gɛlɛya sa dɛ. Ne ko fɛnw bɛ Ala de bolo. Tiɲɛ. Wa Ala ye fɛnw ta dɛ. Kojugu kɛ. Foyi tɛ yen k'Ala fo quoi. Siga t'a la. Lahala bɛɛ la. Walahi. Bonya bɛɛ tɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Abada. Karama bɛɛ tɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Ayi. Fayida yɛrɛ bɛɛ tɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Tiɲɛ. Mais a mana kɛ cogo o cogo. Musokɔrɔba b'a dɔn fɛn min bɛna kɛ. Walahi. Wa fɛn min bɛ sen na a ɲɛ bɛ kɛtaw la. Nka sew bannen don. Pewu. Sew bɛ Ala de bolo. Tiɲɛ. Nin yɔrɔ in na an bɛ wele bila an balakaw ye. A ye cɛw bonya. U tulo b'a la o. Fana ni ne ye muso ye ka cɛ jaabi. Naam. A bɛ ne jigi tigɛ den sɔrɔbali la. Pewu. Den ɲuman ti na o. Fana ye ne tora ka n kɔfilɛ ka musokɔrɔba ninnu ka kisaw lajɛ a kɛra an ɲɛna tariku tɛ. Naam. Anw ɲɛ ɲɛna. A b'an jigi tigɛ. A b'an jigi tigɛ. A b'an jigi tigɛ. Tiɲɛ. A b'an jigi tigɛ mun na? Parce que n'an y'a ye sisan sisan ninnu kɛra sisan sisan. L'année 2006 sisan sisan a sara de. O kɛra. Bon o tuma k'a to balo la ani mɔgɔw tun bɛ cogo min na k'a to balo la ayiwa a n'a furukɛ tun bɛ cogo min na n'i y'o lajɛ ka na anw ka muso lajɛ an bolo e jigi bɛ sin ka bɔ den kan quoi. Aa u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Dɔgɔtɔrɔ. Muso cɛ ko 1 muso ko 7. Ne ka ɲɛnamaya tiɲɛna. O de ye zéro ye. Zéro. Anw ka musow yɛrɛ tana yɛrɛ ye nisɔndiya ye. Kojugu kɛ. N'i ye min kɔrɔfɔ dɔrɔn u b'a bolo don a kɔnɔ. Baara tiɲɛna. K'a sigi ni juguya. Ɲɔgɔn kɔfɛ kuma ani ɲɔgɔn sɔgɔbɛ. Ayiwa. I bolo k'i sutura mɛ k'a sɔrɔ i da mɛ dɛbɛ la k'i yira diɲɛ la. Dɔgɔtɔrɔ. N'u fila fɛrɛla dɔrɔn u b'i kan dɛ. Kojugu kɛ. O n'a ni sigiɲɔgɔn dɔ fɛrɛla dɔrɔn a b'i kan. Siga t'a la. Ni cɛbakɔrɔ da dɔlen muso ɲuman t'i bolo sa. Kojugu. Muso suturala o ye cɛ ye. Cɛ suturala ye muso ye. O don. An balakaw a ye sabali. O ka kan. Janɛmɛ ko ale bɛ siran muso jugu ka taafe fɛn ɲɛ. Muso jugu ka taafe siritɔ. Fɛn min bɛ bɔ. Janɛmɛ ko k'ale bɛ siran o ɲɛ. Ala kana o fiɲɛ d'an kan. Mais ala kira ko sallallahu alaihi wasallam. A ko muso minnu ye cɛ lajaba n'u nɛ. Naam. Ko lahara don biɲɛ bɛ turu u nɛ la k'u gulo sanfɛ ka tasuma don u jukɔrɔ ka biɲɛ baala don u da fɛ k'a suruki ka b'u kɔfɛla fɛ bilayi ko jahanamadenw don. Alahu akibaru ayiwa. N'i y'o lajɛ ka n'an ka musow lajɛ. Kuma donni n'a cɛ dɔrɔn a y'i dɔgɔya. Baara bɛ yen. F'i bɛ siran fo cɛ dɔw bɛ siran kuma la o muso fɛ. Kojugu a caman ba. Nin ye kojugu ye sa. Kana kuma dɛ. An balakaw ye sabali. Wa ma ban dɛ muso dennin ma mara. Ayi. Somɔgɔw yɛrɛ ma mara. Dennin b'i kɛlɛ k'i dɔgɔya ka taa so. Ni maa ɲɛnama fana tɛ so u b'a mara yen. Fa tɛ yen o. N'o tɛ walahi ni fa ɲuman bɛ so a tɛ se ka mara. Abada a tɛ ko a rɔ ka taa. Dɔgɔtɔrɔ. A y'a janto furu la. Kojugu. Alimami Aliyu ko kira ma sallallahu alaihi wa sallam. K'olu ye silamɛw ye. Kira ko alimami Aliyu ma ko a m'a fɔ a ye silamɛw ye wa. Ko Aliyu ko n kalenna Ala la. Ko minnu ko k'u ye silamɛw ye ko walahi n'u ye denmusow sɔrɔ k'u ka silamɛya n'u ka silamɛya i b'a dɔn. Kojugu. Aa karamɔgɔ. O ma kɛ e tile la dɛ. Ayi. Walahi Muhamadu ye kira ye. O don. Ko minnu ko k'u ye silamɛ ko n'u ye denmuso npogotigiw sɔrɔ k'i b'a dɔn ko silamɛ t'u ye. Ayiwa. Alajɛ bani. Ayiwa. O tɛ kira tile ye wa. O bila bani. N'an ka tile la sisan dɛ. E kana denmusotigiw filɛ ni silamɛw don. Filɛ ta t'u rɔ dɛ. Filɛ ta man ca. Nin ye kabako ye sa. Kojugu. Kabakoba don. Npogotigi b'i bolo ye san 20. Woro t'a kɔrɔ. Nin ye kabako ye. Ɲɔgɔn mankutu cɛ la. Kojugu. Ɲɔgɔn dɔgɔya ni ɲɔgɔn sabuti la. Nkalon kan. Ayiwa. Ko ka jɛnɛya dabila furu ka gɛlɛn an fɛ yan. Jɛnɛya se ka dabila. Mamudu ye furu dɔw siri walahi ni bagi bagi. Ayiwa. Mamudu ye furu dɔw siri ni kuranɛ aya ye. Tiɲɛ. Mamudu ye furu dɔw siri ni tamaro feere ye. O kɛra. N'anw ka furuw k'a daminɛ. Walahi a daminɛ na ka taa kunjɛ. I bɛ miliyɔn dun a la. I ye muso ɲini Mali yɔrɔ o yɔrɔ. Muso kelen. Alahu akibaru. A daminɛ na ka kunjɛ miliyɔn 1 bɛ don a la. Sangare. Kala baara ye. U n'a mɛn so ye dɛ. Bon kana ye ko o dennin ma mara yɛrɛ. I yɛrɛ bolo ka miliyɔn don mɔgɔ la. O miliyɔn ka na i ka so. C'est à dire i ma moto san i ka mɔgɔ kama. N'a bana wulila i t'a feere yan. Kojugu. Mais muso nana i ka mɔgɔ kama. A bɛ ba wulila la. Ayi. Wa a tɛ se ka taa. Alahu akibaru. Moto y'i dɛkun. N delila k'a fɔ a ye kasɛti dɔ la. N ko muso bɛ i n'a fɔ sankulobɔrɔ. N'a fara tewu. Tiɲɛ. Yɔrɔ k'a fa tewu bɔrɔ mana fa cogo o cogo. Kulo 100 ni kulo 20 a bɛ tɛmɛ o kan. Abada. Bon muso de ye sankulobɔrɔ yɛrɛ i kɛlen k'a yuguyugu pewu ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ. K'a da kala ten foyi t'a kɔnɔ. Kulo 400. Alahu O muso. Alahu akibaru o cɛncɛn bɔrɔ ye. O muso k'a sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ. Naamu. Dalilu ye jumɛn ye? Ayiwa. E muso bɛ s'i la wa? Ayi. E ta bɛ s'i la wa? Abada. N ta bɛ s'a la wa? Ayi. Nka a b'i tɔɔrɔ k'i ɲɛni k'i dɛsɛ ka tuma kɛ ka so. A tɛ se la bolonkuru la. A tɛ se la da la. A tɛ se la foyi la. Hali n'i b'a faga i bɛ se k'o kɛ. Tiɲɛ. Mais a bɛna e tɔɔrɔ k'e ɲɛni fo k'e dɛsɛ ka tunɔgɔ. Fanda faama. O bɔrɔ lankolon toni kelen yɛrɛ. Muso de ye fanda faama ye. Se t'u ɲɛ nka a man ɲi. Tiɲɛ. An tulo b'a la o. Wa cɛ caman bɛ k'e pɛntɛ ka don ka bɔ. Walahi muso kelentigi tɛ muso ko ɲɛ dɔn. E ko kan'i ka muso kelenni tɔnɔ bada f'a ka kɛ fila ye. I ye bana fɔ sisan. Sabu kelen mana ɲɛ cogo o cogo a ɲɛ n'a cɛ dɛ. Ko a jogo originaire yɛrɛ t'o dɔn fiyewu ko fɔ filanan ka na. Walahi n'i ye muso filanan furu i ka muso fɔlɔ i b'a dɔn ko maalankolon don. A bɛ furu ko bɛ de yɛrɛ. I b'a dɔn ko mɔgɔ jugu don. Mais i t'o dɔn bi dɛ. Mɛ n cɛ fɛrɛ n kɛlɛ k'a sɔrɔ nkalon don. Walahi ni dɔwɛrɛ nana i bɛna ye a bɛna a bolo don a kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ. A baara ti kelen kelen. Ayiwa. Ni filanan nana kan'o tanu dɛ. A to sabanan ka na. Ayiwa. N'o nana kan'o tanu dɛ. A to naaninan ka na. Tiɲɛ. O nana o tanu n'o tanubaliya bɛɛ ka kan. O b'i tile walima o bɛ taa. Kojugu sɔgɔsɔgɔ. Sabu aw saba ka ɲi. Muso saba ka ɲi. Cɛ o naaninan ye. Nin kelennin n'o k'a bɛ tiɲɛ. I t'a to don. Sira bɛ yen. Dɔgɔtɔrɔ. Mais a filɛ. An ka musow kabako don dɛ. Kojugu. An ka muso tɛ se ka tanu. Baara b'an bolo sa o. N'i ye gundo fɔ a b'i lebu bɔrɔtɔ. Sɔgɔsɔgɔ fɔ sugu kɔnɔ. I b'a wele ka n'i ka kungo fɔ a ye. N'i ko muso ma ko tɔɔrɔ ye dɔrɔn. O de y'a k'i waaju a b'a tɔ tiɲɛ ka taa. Tiɲɛ. Mais ni gɛlɛya tun ye kira sɔrɔ a tun b'a fɔ sera Kadija ye. Musoba don. Ni gɛlɛya tun ye anw yɛrɛ ka levier sɔrɔ a bɛna fɔ an baw de ye. Tiɲɛ. N delila k'o d'a ma a ka essence jeni ngolo sugu la. K'a bɛɛ jeni ka nafolo bɛɛ tiɲɛ. A nana so a jigi tigɛlen ka n'a sɔrɔ ne ba fila sigilen bɛ dibi la. Kana kuma ɲɛf'u ɲɛna u ye min fɔ a ye a b'o dɔn. Kojugu. A ɲinina diɲɛ na yɛrɛ i sabali mais Ala ka latigɛw ye nin tɛ foyi ye. Ka kuma fɛ a tilala ka wari in de kun. Siga t'a la. Isa nana mɛnɛ ban kɔ tuguni. Ko jarabiw don. Mais n'i y'o kɛ muso jugu la o tɛ diyagoya ye ne ɲama bɔ n den la wa i b'a fɔ ye fɔlɔ fɛn ta ka tiɲɛ de ta ka tiɲɛ. I bɛ se sa ten. Ne sɔ jalen don n ka fɛn bɛɛ tiɲɛna n jiginni kelen ka musonin fila min ye n nana n ka kuma fɔ olu ɲɛna olu k'a fɔ ko fo ne ta ka tiɲɛ ko ɲama bɔra ne la. O ye sale ye. T'u bila u ka so. Dɔgɔtɔrɔ bila man di dɛ. Wa n bɛ fɛn ɲɛnabɔ a ye. Naamu. Silamɛw a ye furu kɛ. An tulo b'a la o. A ye furu kɛ n'an ma muso furu an n'a ye. Ee. An n'a ye dɛ. Parce que n ye furu kɛ n ye furu kɛ o tɛ kelen ye. Ayi. Ni muso dɔ ta ni n ye furu kɛ kelen tɛ. Abada o cɛ ka jan. Musow de b'an bolo nka n ye furu kɛ n'i ye furu kɛ i bɛ furu den wolo. Kojugu kɛ. Mais n ye muso dɔ ta i na den dɔ wolo ten. Kojugu kɛ. O den de filɛ an bolo koyi. N y'a ta ten den kɔni. N'i ko n ko o tɛ se ka fɛn dilan a la. Ayi. N'i ko ku o b'a fɔ n tɛgɛ. Kojugu kɛ. Bananku ni ku bɛɛ tɛ fɛn kumafɛn ye dugu jukɔrɔ. Siga t'a la. A bɛ sanfɛ fɔ. Siga t'a la a ti ɲɔgɔn ye. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ muso jugu den don. Alahu akibaru. E sabali. Kira sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. Aw ko ni muso ko ale ka ɲi k'o ma se kɛlɛ la. Ayi. Ni muso ko ale man ɲi k'o ma se kɛlɛ la. Ko waati b'o yira ni muso den sɔrɔ a bɛ yira. Tiɲɛ. Muso den bɛ muso yira de. Siga t'a la. Muso den de ye muso kɔnɔfɛn a ŋaniya. O de y'a den ye muso ŋaniya. An y'a faamu sisan. I ŋaniya de ye den ye. Tiɲɛ. Sabu den ni o ye fa ye. Nka den de ye muso bamuso joli ta. K'a kɛ ta k'a tulu ta k'a ji ta k'a zɛmɛ ta k'a bu ta. Ale de a marala ye de. Kojugu. A bɛ n'o de jogo ta. Tiɲɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. Muso ɲuman den ɲuman. Muso jugu fana aa den kɔni ye den jugu ye dɛ. Aa den ɲuman sɔrɔ man di o la. O ye tiɲɛ dɛ. Ayiwa. Nka walayi den dɔw kɛra u fa ye. Ala kɛra ko ten. Ko kɛnɛ abuhuma sɔlihan. Ko nin den ninnu kɛra u fa ye u fa ɲumankɛla ye. Sangare. Bako kuma tɛ yen. Ayi dɛ. Ayiwa. O de la an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ni e yɛrɛ ɲɛna hali ni muso ma ɲɛ dugawu kɛ ala k'i denw k'i yɛrɛ ye. O ka kan. Ni ala y'o jaabi min ma o mago bɛ ɲɛ diɲɛ na. I bɛ lafiya dɔɔnin. N'o tɛ an ka muso ninnu tɛ maa dusu suma. Aa dusu suma da man ca dɛ. N'a fɔra e yɛrɛ kelen ni muso kelen ni dɔgɔkun ye tile 7 ye. A si bɛɛ tɛ se ka 6 kɛ ja la. A bada. 6 kɛ ja dɛ. A bɛ kɛlɛ. Fo n'e sabali la. Naamu. 6 bɛɛ. Bon k'e kɛ sabali ta ye. Aa nin kabako bɛ dɛ i ka so. Sangare. N ka so. K'i furu. N ka wari. Kana nin ye n ka so. I bɛ si n ka dilan kan. I bɛ n ka to dun. I fa tɛ yan i ba tɛ yan. Ne bɛ se ka fɛn bɛɛ k'i la yan. Kojugu kɛ. Mais kana ne tɔɔrɔ yan kana ne k'i fa de ye yan. Aa ala lajɛ dɛ. Aa baara don dɛ. Ayiwa u tulo b'a la. A denw filɛ an bolo dɛ. Ayiwa. Den cayara kɔ la mais a tɛ se ka foyi ɲɛ. Naamu. Foyi. Tiɲɛ. An ka bi den wolo kɛra fu de ye. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. I bɛ den wolo ka bila diɲɛ na ka diɲɛ tɔɔrɔ ten. Ayiwa. A baara ti kelen kelen. Rebelle ni bandiw. Ayiwa an b'a kɛ cogo di sa. Mɔgɔ fagalaw. A ye muso furu dɔrɔn. N m'a fɔ a ka den wolo dɛ. A ye muso furu. Walahi n'i ye muso sɔrɔ i na den sɔrɔ. Aa ala ka muso nɔgɔya an ye. Amin. Wa n'i ye den sɔrɔ dɛ o den na kɛ diinɛ ye. O na kɛ adamaden ye. O na kɛ jamana ye. Naamu. Mais walahi an bɛ kan ka kɛ cogo min na nin tɛ dɛ. Ayiwa. An y'u ta ten. Parce que kabako ye min ye dennin ma mara. Ayi. Bon e de kan ka mara. Tiɲɛ. Bon ne yɛrɛ ma mara dun. Aa baara bɛɛ tiɲɛna. Cɛnin ma mara. Dennin ma mara. So man kɛnɛ. Sotigi man kɛnɛ. Olu yɛlɛla ɲɔgɔn kan. A bɛ cogo di. Ee o bɔgɔ bɛ da ye. O ta ka pɛrɛ da ye. Tiɲɛ. An b'o de la dɛ. Ayiwa. N'an ye ɲɔgɔn faamu yɔrɔ min. An b'o waati kɛ ja la. A bɛ dɔ bɔli ye. N'an ma ɲɔgɔn faamu yɔrɔ min na. An bɛ ɲɔgɔn bila ye. Tiɲɛ. A filɛ. Cɛ caman bɛ yen walahi n'u baarakɛyɔrɔ la u bɛ nisɔndiya. N'u ye sow ɲɛla f'u jaabi pan. Tiɲɛ. I ka hɛrɛ t'o la o. Bon ni si tɛ dɛ. Walahi muso jugunin fitinin k'a to i bolo. N'i bɛ min kɛ o kɛ dɛ. Tiɲɛ. N tɛ walahi ni mɔgɔ muso jugunin kɔgɔra. A ka jugu coronavirus. Sangare. Walahi a bɛ se niveau la furu tɛ se sa bilen. Fo k'a ta la bilen. Se t'i ɲɛ bilen. Jigi t'i la bilen. Kɛcogo t'a la bilen. Muso de b'a f'i ye ko fɔ piki ni pelu. O don dɛ. I piki kɛ ka yalo. I tɛ se ka yalo bilen. Sangare. O b'a sɔrɔ ale yɛrɛ de a ye gili jigin. O b'a sɔrɔ fɛn jugu de si donna. O suma yiri. O b'a sɔrɔ gili jiginna dɛ. Ni gili jiginna ɲuman tɛ bɔ bilen dɛ. Maliyirini a bɛ kogo ci. A bɛ kogo pɛrɛ. Très bien. O tuma muso jugu de bɛ i n'a fɔ maliyirini. N'a ye gili sɔri sɔri i mago sara. An bɛ taa fɔ kɔlɔn ju la. An b'a ɲini cɛlakaw fɛ. A ye hinɛ an balakaw la. O ka kan. Muso ye waliden. Cɛ o cɛ ye muso ta k'a tɔɲɔ k'a k'i fa den ala t'i yɛrɛ k'i ye. Gɛlɛya caman bɛ cɛ caman kan fantanya bɛ cɛ caman na. A caman ye kelen ka waliden ta k'a tɔɔrɔ dɛ. Ayiwa. Ayi mɔgɔ t'o kɛ k'o kɛ o. N'i y'o kɛ dɔrɔn ala b'i kɛlɛ. Walidenw ma k'an yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ. Sangare. E taara kole jɛlen ta. A ɲuman. Ka n'a kɔrɔ k'a fɔsɔfɔsɔ. Naamu. Ee mɔgɔ i tɛ sabali. Ayiwa an tulo b'a la o. Ka n'a kɛ kun komi o ma deli ka hɛrɛ k'i ye. I teri wale. Tiɲɛ. A kɛra kojugu ye dɛ. Aa kojugu fila don. A ye hinɛ waledenw na. Muso o muso. Ni furula cɛ ma ni cɛ k'i fa de ye muso ye sabali walahi cɛ ni cɛ dɔ na ɲɔgɔn sɔrɔ n'a kɛ cɛ kan. Siga t'a la. O ye tiɲɛ dɛ. Parce que an ka bi musow sabali bɛ dɔw la muɲu t'olu la muɲu bɛ dɔw la sabali t'olu la. Mais an ka bi cɛw yɛrɛ u bɛ ɲinɛ kojugu. I bɛ cɛ caman ye n'o fɔ a ye cɛw n k'an ka kɔlɔsi fɛn fila bɛ an ka du ci fɛn caman bɛ du ci nka banikɔya fɛn fila b'an ka du kɛ po fɛn fila a fɔlɔ fɔlɔ o de ka teli ka du ci musonin jeni ko bɛ du ci a y'a kɔlɔsi dɛ musonin jeni ma nɔgɔ filanan musonin jeni ka den labanni ni jeni ma se k'a ci den labanni b'a lajɛ k'a tɛnɛ ci lagarini man ɲi. A y'a kɔlɔsi a dɔgɔtɔrɔ walahi musonin jeni ka den labanni ma nɔgɔ o man ɲi. A ma nɔgɔ dɛ. Ni cɛ yɛrɛ y'a dɔn ko nin ka den laban n tɛ dɔwɛrɛ kɛ nin kɔ bilen o ka di cɛ ye sa. Kojugu kɛ. Tuma bɛɛ a b'o ta ka segin a sen kan. N'o ko min o de bɛ kɛ dɛ. Kojugu kɛ. Hali n'o ma kɛ ɲuman ye bilen. O de la i bɛ cɛ caman ye kɔlɔsi b'a bolo nka a den laban ni npogotiginin bɛ sunkurubaya la kɛnɛ ma. Hali se t'a la. Siga t'a la. K'a sɔrɔ i tɔ ninnu mara ni mara sɛbɛ ye. I bɛ cɛ caman ye a bɛ misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ a ka den laban ni cɛmannin bɛ kamalenbaya la dɔrɔgu min ni zon min na kɛnɛ ma k'a sɔrɔ i ye den tɔ mara ka ɲɛ. Walahi. Ale tɛ se ka mara ka ɲɛ dɛ. Ayi. Parce que ale nana waati min na ko dɔwɛrɛ tɛna bilen i yɛrɛ o dɔn. Mais n'a y'a sɔrɔla ko fila guwan bɛ ɲɔgɔn na safila b'u ni ɲɔgɔn cɛ i t'i yɛrɛ fɔ a maa si nɔfɛ. Ayi. A ye kow kɛ o kɛ kuma la. A ka kan. Walahi n'a y'a to muso ninnu k'a nɛgɛ k'a kɔrɔ a kana filanan ta a ka du cira dɛ. Walahi ka du cira. Ayiwa n'an deliya. Parce que e kɛlen ka musonin jeni ta si jɛlen n'o musonin jeni e den yɛrɛ ka kɔrɔ n'a ye o bɛ n'e dɔgɔya e den bɛ wagati jɛ n'o ye e dun jɛn bɛ n'a ye e ni den bɛɛ bilen. Abada. I dagaden n'i ma jɛn i dagaden i bɛ kuta ka bɔ yan. O faamuya ye. N'i tɛ furu la den tɛ bilen. Bon o dennin in bɛna kɛkɛta kɛkɛta ka na fa dɔgɔya ka na muso dɔ nin dɔgɔya yan e ni muso min ye kɔrɔgalatigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ka kɔrɔbɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ka ɲɛni si bɛɛ kɛ e ni ala cɛ cɛ ka muso b'a ka buguda la sisan n tɛ maa tɔ fɔ bɛɛ yɛrɛ dɔn yan o b'a ka buguda la kungo kɔnɔ dibi la yen ka ɲinan mɛn kɛ ka san caman mɛn kɛ o cogo la cɛ nana dɔɔnin sɔrɔ nana dɔwɛrɛ ta o dɔ nana bila joli la yan kɛkɛta kɛkɛta talonni kan e ni ala cɛ o bɛ bɛn. O yɔrɔ jiginna. A t'a ta kuma la n'i b'a ta cɛ n'i t'a ta yɛrɛ tɛmɛ n'i ka baara ye. A ma ta. Ayiwa. Bon caman b'a fɔ k'u b'a ta u tɛ se k'a ta koyi. Ayi dabali min b'a la a ka jugu ni fɛn bɛɛ ye. Ala ka siriw tiɲɛ. Cɛ min bɛ se ka muso fɔlɔ ka kɔti yɛlɛ ka filanan ta i tɛgɛ kan ka kɔrɔta. Ala ka kɔti wuli koyi. Cɛ bɛrɛ a kuma bɛ fɛn kɛ da la yan mɛ cɛ bɛrɛ tɛ se dɛ. Hali n'i taara da dɔ in n'a ye da tɔgɔ fɔ t'a la bilen hali n'i sera yen i bɛ sɔrɔ ka kuma in kɔnɔ a bɛɛ ka nɔgɔ anw ka da in na yan yan ye kalanyɔrɔ de ye yan ye kalanbulon ye mɛ n'i bɔra yan ka ban faratigi kɛyɔrɔ sa e bɛ kuma wɛrɛ fɔ lala n'u bɔra u bɔra n'a fɔ ko non ko karamɔgɔ ale ka kuma don ne ka kuma fɔlen t'a la. A bɔra ji kelen kelen. N'o tɛ sini suguri dunko kɔni an bɛ danger la dɛ. An bɛ danger la. C'est-à-dire ni muso cayara o de ka ɲi. Muso kelentigi bɛ taa fɛn fa don hali t'i dimi. Kojugu kɛ. I bɛ selila ka fa i yɛrɛ la hali t'i dimi. E deli l'o la o. Baara ka ca ma. Hali se t'a la. Baara fila tɛ. Wa ma ban dɛ. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ mɔgɔ tɛ diɲɛ laban dɔn. Tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ ko ban cogo dɔn. Kosɛbɛ. Misali la sisan. Ne fa n'a y'a sɔrɔ ko foyi tun t'a bolo ne bamuso kɔ. O fatulen an b'a kɛ cogo di. A miiri bɛ juguya kojugu. A bɛ juguya kojugu mɛ an y'an ɲɛsin an ba dɔ de ma. K'an tɛgɛ don o la. O de y'an minɛ fana n'a tɛgɛ fila ye. Alhamdulillah mɛ n'a sɔrɔ n'o tɛ yen dun. A bɛ gɛlɛya. Bon n'o tɛ yen bamuso yɛrɛ fatulen a tun bɛ fakɛ fa. A hami n'a gami. Walahi. Cɛ ka muso ɲuman mana sa walahi n'i ma farati a b'i fa. Siga t'a la. Nka n'a ye dɔ sɔrɔ i bolo i b'i wasa don o la. Kojugu. A bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Ɲɛnama bɛ taa ten de. Ayi a n'u ta o. A bɛ fɔ ten k'u bɛ taa mɛ u tɛ se ka taa o. U bɛ taa. A kɔrɔbɔ kɛ. N'i ye cɛ ta. Kuma ko don wa. Ayi a kuma bɛ fɔ tɔgɔli da la ne tɛ a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn koyi. Amadu Jalo bɛ yan. Amadu bɛ yan. A ma nɔgɔn dɛ a tɛ yan alhamdulilayi ale tɛ yan alhamdulilayi ko nɔgɔn tɛ dɛ muso filanan tɛ ko nɔgɔ ye. Ayi ka gɛlɛn. I ɲɛ bɛ caman na yɛlɛmisɛnnin la ko n b'a ta n b'a ta wala n'o bɔra yan ale kasɛ t'i jetɔ o b'a fɔ hɛhɛ karamɔgɔ ale kɔni karamɔgɔ ale kɔni. Ayiwa. Donc karamɔgɔ de y'a fɔ a lama dɔɔni walayi n'u y'a nɛgɛ k'a kɔrɔ a ta tiɲɛna. Ayiwa. A kana sɔn dɛ. Wa ma ban dɛ n'i fatura ka musonin kelen to yen. Walayi muso kelen minnu bɛ yan n'u cɛ sara. Olu b'a faamu. Walayi. Mɛ ne tɛ aw t'a faamu. Ayi. Walayi ni cɛ sara ka musonin kelen to a kɔ. Muso in b'i ka kuma ka taa cɛ kaburu bɔgɔ de. Siga t'a la. Mun na don? Hami. Ayiwa. Muso bɛna kalo 4 ni tile 10 de kɛ dɛbɛ k'a kelen b'o kɔnɔ. O de hami bɛ muso caman faga. Sɔgɔsɔgɔ. Mais n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ 2 don. Jɛnɛba ka limana bi kuma bɛ bɛn ni Minata ka limana bi kuma ye. A bɛ ɲɔgɔn waaju. Fo ka taa kalo dafa. Mais e kelen ni sigilen ye. Ala i sɔn bɛ tun kɔnɔ sa. Ayiwa dabali segin yɛrɛ mɔ ye. N'a cayara o de bɛ ko nɔgɔya. Wa ma ban dɛ. N'a cayara cɛ yɛrɛ bɛ sa muso min bolo Ala de b'o dɔn. O tiɲɛ tɛ dɛ. N bɛ cɛ dɔ d'i ma cɛkɔrɔba dɔ ye muso 2 furu. Cɛkɔrɔba sijɛ in a ye 2nan ta a ɲɛ fiyɛli bi. Ayiwa. Mais fɔlɔ in fatura ale yɛrɛ nana bana. Ale nana ka saya sigara kɛ muso 2nan bolo. Walahi ale ka banankɔtagaw n'a koli n'a sanuyali mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ n'a muso tɛ. Denw bɛ danga sɔrɔ yen de walahi. Siga t'a la. A y'a to an k'a ta. Wa ma ban dɛ. Musokɔrɔba bɛɛ bɛ fɛ i den ka muso caman furu. Tiɲɛ. O b'u la dɛ. Ko in ye ɲɛngoya koyi. Ayiwa. Mais k'a sɔrɔ yanni ka taa o musokɔrɔba ninnu kɔrɔ 2nan ko ma se ka f'u ɲɛna. Ayi. O bana kelen don. Virus de bɛ an t'olu filɛ dɛ an bɛ Ala filɛ dɔrɔn k'an yɛrɛ filɛ. Cɛw n'i bɛ se ka tile o ta. Mais k'a fɔ kan n'i bɛ se muso kɔrɔ mɔgɔw bɛ senkɔrɔ kɛ min ye o tɛ tiɲɛ ye. A de tɛ an ka taa joona. A ye karamɔgɔw wele. Ala kira ko ni cɛ o cɛ man kɛnɛ mɔgɔya bana na hali ni diɲɛ wari bɛɛ y'i ta ye haramu ye muso furuli fɛ. Sangare an tulo b'a la o. A ma se k'o jumɛn ye bilen est ce que bana ni kɛnɛya tɛ sa. O don. Ala ko ko ale Ala ye niw da a bɛ niw balo. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ balo. Abada. Aw bɛɛ sera ne fɛ a balolen. Ne bɛ k'a balo bi. Ne sara sini. Fo ka taa si faga. Abada. O tuma. Baloko bɛ cogo di? Ayiwa a bɛ Ala bolo. Mɔgɔ tɛ maa balo. Ayi. Ko diɲɛ debasi ka bon n'a muso kelen ko debasi ka bon janko 2nan ko an ka danni ta a bɛɛ dabali ka danni cogo di diɲɛ debasi ka bon e de ye diɲɛ debasi da. Ayi. I tɛ se ka diɲɛ debasi wuli. I nana k'a to i nana ka diɲɛ to gɛlɛya kɔnɔ yan fo ka diɲɛ ban gɛlɛya ti ban. Kabi an fa Adama tile awa ni Adama kulola ko gɛlɛya b'u la. Kojugu. Fo bi diɲɛ yɛrɛ da laada ye kulo ye. Gɛlɛya foyi tɛ mɔgɔw la. Wari b'an kun yɛrɛ de. A tɛ e kun mais a tɛ mɔgɔw kun cɛ tɛ. Abada a bɛ mɔgɔw kun. Ne m'o f'i ye n ko kamalenba dɔ ye mobili san 50 millions k'a di sunkuruba ma. Tiɲɛ. 31 don. Mobili kelen 50 millions. Mali la. Bamakɔ. Allahu akibaru. Sunkuruba tilala k'a janfa o don. A sɔrɔla ka mɔgɔ bila ko n'u y'a yɔrɔ dɔn k'u k'a fa. O ɲɛna. 50 millions. Naamu. Dangaden don. K'o se ka di dennin dɔ ma. A fa n'a ba bɛ yen. Allahu akibaru. Hali moto t'o fɛ. Foyi. A filɛ. Tiɲɛ. Bon ne ko ten n k'an ka faama ninnu député ninnu. O ye tulo b'a la burusikɔnɔ dugu la n'u kɛra faama ye sisan u bɛ taa Bamakɔ. Sɔgɔsɔgɔ. Jeliw ni ɲamakalaw ni funɛw ni gawulew ni sunkurubaw. U b'a wari bɛɛ di. Wari bɛɛ bɛ di olu ma. Tiɲɛ. Kuma ka ɲi. N'u bɛna Banikɔ u b'u dun ka tɛmɛ su fɛ. Sɔgɔsɔgɔ. Maa si t'u ye. Ayiwa. U bɛ k'an filɛ dangaden de ye quoi. O don. Ala tɛ kɛ. E mɔgɔ foyi t'an na san 5 n'o banna a bɛ sɔrɔ ka na ni pɔnni dɔw ni pɔnmɛni dɔw. Tiɲɛ. Ani kɔgɔ bɔrɔnin dɔw. A baara ti kelen kelen. An bɛ tila wuli ka tugu kɔ ko maa m'an si kɛ nin na. Ayiwa. Dɔ kɛra jajiri fasa la. Tiɲɛ. An ka dɔ kɛ ne yɛrɛ ta la. Kojugu. Ala k'an kunna diya. Amin. U y'an kɔri ko waati min sera ma k'o banna. O kɛra. Ko coronavirus ko bɛ dugu la. Hali ni tiɲɛ ma kɛ. N y'o de fɛ n ko dɔgɔtɔrɔw mana nkalon min tigɛ. O y'i ka tiɲɛ ye. Tiɲɛ. N'o tɛ ni président ko k'an ka ɲɔkɔrɔ kelen kɛ dingɛ kelen na. K'o ye sɛmɛ dankɛcogo ye. An b'a lamɛn. Ayi o fa an b'o ɲɛdɔn. N'a fɔra sisan ko n'an bɛ ji min k'an ka tasuma bila ji la ko k'o min. E b'a kɛ yan. Abada. E bɛ ji min cogo ɲɛdɔn. Siga t'a la. Bon o tuma i tɛ min na n'o fɔra hali n'o kɛra nkalon ye i bɛ tugu o kɔ. An b'o t'o la. Bon ko coronavirus bɛ Mali la yan. O ko ten. Nka anw kɔni ma sɔn. Ayi an tɛ sɔn. Mura bi yan. K'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kabi an fa ma jigin kuma. Tiɲɛ. Poussière bɔra mura ye adama minɛ a tɛ sɔrɔ. Kabi adama yɛrɛ da don a tɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. Ala kelen ka adama da dɛ. Adama wuli k'i sigi a ko e tɛ so. O tɛ mura ye. Coronavirus yɛrɛ bɛ adama la dɛ. A dɔgɔtɔrɔ. An fa nana ni coronavirus ye. O kɛra mun ye Ala ko k'a k'a fɔ alihamudulilayi. A ye alihamudulilayi. Kojugu kɛ. O kɔrɔ k'an ka alihamudulilayi de fɔ. An b'o wurudi sa o. Foyi t'an na. Ala k'an kunna diya. Amin. Ala k'an kisi. Amin. Musokɔrɔba Ala ka hinɛ a la. Amin. An ba minnu b'an bolo Ala k'u mɛn an bolo. Amin. An minnu nana wele jaabi Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ. Amin. Ala k'an bɛɛ kisi. Amin. N'an bɛnna o de ka ɲi an ka bɛn ka yafa ɲɔgɔn ma. Kosɛbɛ. N'an bɛnna dɔrɔn o de ka ɲi. O ka kan. Diɲɛlatigɛ waati kunkurunin ye quoi. O don. I b'i ta kɛ ka taa. Walahi. Walahi ɲɔgɔnna caman tɛmɛna dɛ. Tiɲɛ. An ka yafa ɲɔgɔn ma an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na. O ka kan. N'o kɛra an bɛ wasa sɔrɔ. Walahi. O tuma kɛnɛ in kan, an b'a ɲini bɛɛ fɛ, ni yafara bɛɛ ma, bɛɛ ka yafa ma. An bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn fana ma. N'o kɛra, an bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Ka ɲini musow fɛ, n'a bɔra, a ka yafa ɲini a cɛw fɛ. O ka kan. N'o kɛra, ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. A ye yafa ɲini a ka cɛw fɛ. Walahi. Kɛlɛ minnu tɛmɛna, i jo b'a la, jo t'a la, o to yen. E bɔra i ka so ka na a ka so de. Yafa ɲini a fɛ. O ka kan. Sabali ma fɛn min sɔrɔ, kɛlɛ t'o sɔrɔ. Ayi. Bɛɛ ni keleya, muso ni cɛ mana bɛn dɔrɔn, sitana jigi bɛ tigɛ. Kojugu kɛ. Nka n'a kɛlɛla dɔrɔn, sitana b'i nisɔndiya. A sago sɔrɔla. I y'a ye. Naam. Ala k'an bɛn. Amin. Kɛlɛ man ɲi dɛ. O man ɲi. Mɔgɔ dɔw bɛ kɛlɛ kuma dɔ la, hali fɔyɔrɔ t'a la. Tiɲɛ. Cɛ dɔ n'a muso kɛlɛla, u bɛ sanga kɛ o dalen, u bɛ ti kuma ɲɔgɔn fɛ. Cɛ yɛrɛ nalen de y'i miiri quoi. K'i dalen to k'i miiri. Ko ale ye muso in furu 500,000. Ka na ale dalen o kɛrɛfɛ, muso ko b'ale ɲɛ bi. An tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ don o don. Ayiwa. A tɛna sɔn ko alima ko wuli an ka kɛlɛ ban. Sangare. A muso tɔgɔ ko alima. Dɔgɔtɔrɔ. Basali min ya. Ayiwa. A bɛ ne ta ma dɛ. Ayi, Basali ko tɛ. Ayi. A ko wuli an ka kɛlɛ ban. Bon, n delila ko dɔ fana d'i ma, dɔ fana n'a ta kɛlɛ la. Cɛ y'i kale Ala ni fɛn bɛɛ la ko n bɛ t'i bila so sisan, i ka furu banna. Ka muso ta nɛgɛso la, n ban. Ka nɛgɛso boli kiri kɔ kiri kɔ. A nana se dugu bɔda la, ko i jɔ, n bɛna sɔnni kɛ fɔlɔ. Cɛ bɛ ka sɔnni kɛ, muso jɔ mɛ. Bon, fɛn ye muso ka taafe da ta dɔɔni. Cɛ y'i kɔfilɛ ka bɛn n'o kan. Cɛ ko ko fɛn kuntanni, woro bilenni, ko tama ka taa so. Dɔgɔtɔrɔ. A b'a la. Woro bilenni, tama ka taa so. Ale tun b'o ye ba. Dɔgɔtɔrɔ. Woro bilenni, tama ka taa so. Sugunɛ ye kɛlɛ ban. Dɔgɔtɔrɔ. Ɔ, fiɲɛ de ye kɛlɛ ban. A ko i ma nɔgɔ dɛ. Ayi. Dɔ fana n'a muso kɛlɛla, komi n delila k'o f'i ye. Kɛlɛ juguyara kosɛbɛ. Bon, muso bɛ fɛ kɛlɛ ka ban, ale tɛ ka ban cogo dɔn a la. Cɛ fana bɛ fɛ kɛlɛ ka ban, ale tɛ ka ban cogo dɔn. Ayiwa. Bon, cɛ de taara i sigi bitigi la ko aa, ne ka muso ni ne bɛ kɛlɛ la. N t'a dɔn ma kɛ cogo cogo. Bon, a ko k'ale ka muso ɲɛkɔrɔ ko ka ca. Ko n'ale ye monduru kura dɔ san sisan, ko don a bolo la, ko ni muso ɲɛ dɔrɔn kan, a b'a fɔ ko e ye nin san joli? Ko ne ka sababu kɛlɛ na ban. O n'a kuma bi. O n'a kuma bi. Bon, Ala y'a kɛ o don fana, muso fana ko ko ne fana cɛ ye mɔgɔ fasugu dɔ ye. Ko n'i ye ko ni dɔ kɛ dɔrɔn k'a b'o fɔ. Ko i don ka taa n kunkolo digi k'o kɛ mamu dajigɛ ye. N bɛ disa bɔ a la. A ma n bɛn'o yira a la bi fɛɛrɛ la. N'a ko ko jɔn ye nin digi, o n'a ka kɛlɛ bannen. Nin bɛɛ bɛnna don kelen ma fana. Baara kɛra baara sa dɛ. Baara ci kelen kelen. Taabolo ka ɲi dɛ. Cɛ ye mundurunin san k'o don a tɛgɛ la, munduru belebele. Ayiwa. Pour que muso k'a ye ka ɲa. Ka duloki bolola kuru fɔ bolo da. Fɔ bolo da. Muso fana nana dumuni labɛn. Dumuni labɛn la, a fɛ sa k'a ban pewu. Muso fana sinna ka disa bɔ a kunkolo la pewu. Ka na ni dumuni ye tasa. Ka na a sigi cɛ kɔrɔ ta. Ko k'a sigi yan wa? K'a sigi yan. A ye kunkolo yɛlɛ cɛ la o cogo la. Cɛ fana y'i sigilen to. Wa n'a y'i diya, i bɛ se k'a sigi yan. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Wala an bada alisilamɛw, an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi bɛna juma don ma, n'o bɛnna le 8 mai l'année 2020. Nin y'an ye kɛnɛ kan, kɛnɛ min n'o ye an karamɔgɔ Ali Badara Sangare. Alahu taala y'a woloba sanuman min minɛ, n'o ye an ba ye, n'o ye Bawa Sidibe ye, ale ka fatuli o sankuɲɔgɔn, an b'o kɛnɛ de kan. Ɲinan ye musokɔrɔba in fatulen san 14 de. Nin ye wurudikɛlaw sigilen ye, u bɛ ka Ala wele k'a ɲini Ala fɛ, Ala bɛ se ka hinɛ musokɔrɔba in na ani taaba silamɛ suw bɛɛ la cogo min. Zikirikɛlaw de ye minnu bɛ ka zikiru kɛ musokɔrɔba in ye ani an ka taaba silamɛ suw bɛɛ ye. A yɛrɛw ɲɛ bɛ jama la. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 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 subhanallah walhamdulillah. Sorry. Subhanallah walhamdulillah wallah ilaha illallah Allahu akbar shenbidu ni y'a kɛ sɔgɔmada fɛ tilera mana se i bɛ dumuni kɛ n'i y'a kɛ wulada fɛ lahara kɔfɛ surafana mana se i bɛ dumuni kɛ lahara ko t'o la tan na t'o la i bɛ mɔgɔw kɔrɔ t'o la i tɛ mɔgɔ kɔrɔ t'o la kana deli kana jeni sa nka n'i peresera dugawu jaabi kɔrɔ n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'o ka dumuni da la ka m'o fo ɛ yago a ni ce ɛ sumana ni baara a ni ce a bɛ yen awa o b'a teliya quoi o bɛ se ka ko fɛn fɛn ɲɛna ko fɛn la ayi fo i se t'i kɔ kɛ kɔlɔsi mana to dɔrɔn o b'a bɛɛ ɲɛnabɔ a dɔn de bi an b'a cɛ yara ten ka cɛ bila kun ten n'i y'a cɛ la kun o bɛ kɛ doni gbɛya doni ala k'an kunna diya ala k'an mago ɲɛ bɔn an bɛna yala tifu de wurudi an y'o min wurudi sa tiɲɛna o de ye ka kow bɛɛ to ala ma latigɛ masa ani nɔgɔya masa o tuma a bi